Sherifula filɛbagaw an bɛ a fo ka walima dɔn ka yirala k'a fɔ kari o kari surafana ma dun an bɛ fasoden wele nin kɛrɛnbɛn min kan bi su na an bɛ ala fo sabula maa ba saba jamanajɔlaw don o hakili fɛrɛlen don an y'u wele ka na kɛnɛ nin kan maa fɔlɔ o jɔn ye o ye Sanba Kulubali n'i ko Sanba Kulubali maa dogolen tɛ jamana nin kɔnɔ yan tuguni parti Nema o ɲɛmɔgɔ don monsieur Sanba Kulubali i ni ɲakuma merci beaucoup i ka wulili la ka na an ka semaine kan. Merci beaucoup. Folikan jumɛn b'o ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Bokele an bɛ aw fo k'aw barikada ka waliɲuman dɔn aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲina dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen ka maliyɛnw wele ka na plateau sanfɛ ka u hakilinata fɔ jamana in jɔli la donc an bɛ aw fo an n'aw ka baarakɛla bɛɛ ka maliyɛnw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan minnu bɛ k'an filɛ ani minnu tɛ ka se k'an filɛ kuranko gɛlɛya la an bɛ dugawu kɛ yarabi a gɛlɛya ni ala k'a wuli ka bɔ yen ka teletigi fo Sherifu Sumani Marani Ayidara an b'a dɔn bi a bɛ États-Unis ani a ka denbaya u taara ka taa visite la u taara ka taa rencontre la bɛn ni kɛlɛnya bɛ se ka sabati cogo min an y'a image ye réseaux sociaux kan an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a ɲuman segin ka tila ka dugawu kɛ an ka sɔrɔsiw ani civiliw ka taa 2012 la ka na ɲinana san 11 mɔgɔ minnu ni tora la militaire ni civiliw ka dugawu k'u bɛɛ mɔgɔ banana ko in na ka dugawu kɛ fɛnɛ ala ka nɔgɔya k'u ye ka kuma kɔnɔ k'an profiter parti Nouvel Espoir pour le Mali a jusqu'un kamile ni waati nin na an ka tɔndenw dɔw tora la ni tora la ala ka wele ser'u ma kunun yɛrɛ an kun bɛ an ka communicateur n'o ye aw yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔnya dɔ ye an ka parti kɔnɔ Babu Jara ala y'ale ka kalifa minɛ a la an bɛ dugawu kɛ maliyɛn bɛɛ ka dugawu kɛ silamɛsu bɛɛ yarabi ala ka yɛmisa ma bɛɛ merci beaucoup. Merci beaucoup président Sanba Kulubali parti Nema n'o bɔra yen an bɛna maa filanan o tɛ maa dogolen jamana nin kɔnɔ yan donc jɔn don Koniba Sidibe n'i ko Koniba Sidibe parti Modec o ɲɛmɔgɔ don président vraiment merci beaucoup an y'i wele i nana an ka kɛnɛ nin kan folikan jumɛn b'o ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. o kɛlen o wele a diyara n ye kosɛbɛ ka d'a kan maliko de don an bɛna ɲɔgɔn kunnafoni kibaruya min kɛ bi fɛn belebele de ko Kidal merci n bɛ an filɛbagaw fo Mali kɔkan ani Mali kɔnɔ a ka di n ye n'an tilara nin débat in na u k'u ka tɔmɔta sɔrɔ a la min bɛ se ka kɛ jamana nafafɛn ye n bɛ d'aw ma fɔlɔ. D'accord vraiment merci beaucoup i ni ce maa sabanan o fana tɛ maa dogolen jamana nin kɔnɔ yan donc jɔn don El Hadji Baba Ayidara u b'a fɔ ko Sandi parti RDA o ɲɛmɔgɔba don RDA Mali président vraiment merci beaucoup an y'i wele kɛnɛ nin kan i nana folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. i ni ce aw y'an wele a diyara n ye an bɛ foli bila bɛɛ ye an nana kuma min na min ye Mali ko ye min ye armée malienne ko ye min ye an ka jamana kɔrɔnfɛ ko ye ani Mali avenir yɛrɛ ne hakili la k'an wele ka sɔrɔ maliyɛn caman bɛ yen min tun bɛ se ka na nin kɛnɛ in kan i ko an si tɛ maa dogolen ye an dogolen tɛ c'est vrai mais an bɛ parti min na an bɛ ɲɛmɔgɔya min bɛ parti an ka parti RDA Mali RDA min ye Mali jɔ 1960 n'aw y'an wele a ka d'an ye an ka fɛn dɔw fɔ maliyɛnw ye u k'a mɛn u k'a faamu u k'a dɔn Mali bɔra yɔrɔ jan na kɛlɛba de ye Mali sigi o kɛlɛ an b'a kɔnɔ a kan ka continuer a kan ka taa ɲɛfɛ pour que Mali ka sumaya. Merci beaucoup. D'accord. Vraiment, merci beaucoup, président. Nous voilà droit, Bouakar. Donc, comment t'es? Pour le cas du Bébé, quand il y a 6 chevaux à faire bon. Bokele an bɛ foli bila i n'a fɔ laadala ko don sanga ani waati bɛɛ lajɛlen donc ni wagati sera Sherifula tele jabaranin kan min ye jamana kɔnɔdenw u b'u sigi k'u ka jabaranin minnu k'a bila Sherifula tele kan sabula
o mago bɛ kunnafoni na u ka jamana kunkan ko kibara kunnafoni bi an bɛna baabu kɛ fɛn min kan o fana u y'u da don a la sisan nɔ o bɛ tali kɛ Kidali kan u b'a fɔ bamanankan na ko ten tɛ ko dilan nka ten bɛ fɛn dɔ dilan dɛ sabula a ye cɛnni to ten ten n'an m'a to ten a b'a faga ten b'o dilan bi su in na an bɛna kuma fɛn min kan o ye Kidali kunkanko kibara ye sabula min ye an ka finitigilakaw o donna Kidali dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na o doni min kɛlen Kidali nafa min bɛna ye o doni na ani a bɛna kɛ ɲɛsigi min ye an ka jamana ma sini ma an da bɛna don o de la bi su in na ka walawala min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ k'o to sigiyɔrɔ la. Siga tɛ nin na Boubacar komi i y'a fɔ cogo min na an fɔ sigilen bɛ nin kɛnɛ kan faso ko don donc an y'o de fɔ ka ɲɛbila kɛ mun ye Mali hymne national ye vraiment an b'a fɛ ka yira ko vraiment c'est le patriotisme donc an b'a ɲini an ka technicien fɛ an fɛn bɛ yan ka wuli ka an ka hymne national ye a fɛ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ ka kɛnɛ Keita. Bismillah. Boubacar, Ambi Alatano, vraiment merci beaucoup. Donc, réalisation Cheikh Mohamed Keita Niché. Donc, président Sama, Anye Nike, Kajan Salike, 600, comme Aya Fotoumina, Anya Mekafo, Anga Sorosu, vraiment au-delà Kidal. Ambi parti Nemaï Nyamaï. Aw ka tɔn a bɛ se ka mun fɔ ni doli na. Bokele an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka tila ka Ala fo ka Ala barikada ka tila ka Ala fo ka Ala barikada sabula bi don in an hakili t'a la k'a fɔ an bɛ se ka bi don ye Mali ko la. Mali ye kun y'a ka yɔrɔ dɔ perdu san 11 n'o kɛra anw tile la ko anw ka se ka o ye k'a fɔ ko Mali seginna k'o yɔrɔ in sɔrɔ tuguni vraiment bɛɛ kan ka Ala fo k'Ala barikada nin kan ka leçon ba de di maliyɛn bɛɛ ma nin kan ka leçon ba de di an ka ɲɛmɔgɔw fɛn fɛn delila ka Mali gérer ani fɛn fɛn bɛna Mali gérer nin kan ka kɛ leçon de ye an bɛɛ ma sabula Mali ye titre foncier kelen de titre individuel t'a la o kɔrɔ maliyɛn kelen tɛ se k'a fɔ ko ka n ta diya titre foncier min don maliyɛn bɛɛ de ta don Mali ye kelen de a tɛ se ka tila an ka jamana ɲɛmɔgɔw sera k'o min latigɛ n'o ye le président de la transition Assimi Goïta an b'a fo a ye baara dɔ de kɛ baara min ni mɔgɔw kun t'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ a ye baara dɔ de kɛ baara min ni diɲɛ bɛɛ kun farala ɲɔgɔn kan san 11 ni solution ma se ka sɔrɔ a la donc o kɔrɔ ale tɔgɔ o donna anw fɛ Mali histoire la k'an ka peuple fo peuple min parce que président Assimi ninnu kɛlen i b'a fɔ ko balontannaw peuple olu ye supporterw ye n'i bɛ balontan na ni stade falen don ni supporterw b'i kɔ i ka farin i hakili bɛ dayɛlɛ donc o de kɛra Mali ko la bi
Mali bi fɛrɛ kan ka kɛ de k'a kɛ cogo bɛɛ pour que min ye an sɔrɔ o ɲɔgɔnna ka an sɔrɔ tuguni ka leçons tirer k'a kɛ cogo bɛɛ la administration ka se ka sigi Kidal kɔnɔ ka population min bɛ yen bi ka se ka o population ni lafiya pour que mɔgɔ minnu bɔra a bɛ san 10 bɔ ou bien a bɛ san 11 bɔ olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ka sigi cogoya min na k'an ka surveillance bonya n'o ye an ka contrôle ye an ka Kidal territoire ani jamana in fan bɛɛ hali dunan min n'a nana bi Kidal village dɔ la population ka surasiw dɛmɛ parce que population ka dɔn k'a fɔ surasi bɛ ka baara kɛ olu de u ka a tigilamɔgɔ u ka déclarer dugutigi fɛ ka tila ka a déclarer famaw fɛ sabula dunan don parce que bi vigilance kan ka bonya bi fo ka dama tɛmɛ donc o kama a bɛ ɲini maliyɛnw fɛ an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma minnu kun b'a faamu u ka se ka faamuyali sɔrɔ k'a fɔ ko Mali ye kelen de ye Mali tɛ se ka tila wa maliyɛnw bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ni Ala sɔnna fɛnɛ Ala bɛ an dɛmɛ donc o de ye kuma daminɛ nisɔndiya de bɛ yen parti Nouvel Espoir pour le Mali tɔgɔ la transition kabini a sigira depuis le 18 août fo kana bila bi la an ka dɛmɛ ma kɛ sokɔnɔ dɛmɛ an ka dɛmɛ kɛra kɛnɛkan dɛmɛ de u k'an ka dɛmɛ fɛn fɛn na ka ni débat ɲɔgɔnna kɛ an y'o kɛ u k'an ka dɛmɛ fɛn fɛn na ka communiquer kɛ an y'o kɛ u k'an ka dɛmɛ fɛn fɛn na ka conférence de presse kɛ ka maliyɛnw sensibiliser Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan parti ɲɛmaa ye nin bɛɛ kɛ pour que an bɛ se ka se bi la wa ni Ala sɔnna fɛnɛ a bɛ continuer parce que transition in tɛ mɔgɔ ta ye transition ye maliyɛn bɛɛ de ta ye maliyɛn bɛɛ de kan ka dɛmɛ Ala ye a fanga di minnu ma olu bɛ se ka se sɔrɔ cogo min ka se ka Mali kunna wolo n bɛ dan nin yɔrɔ in na. Merci beaucoup président Samba Kulibali parti Nema Boubacar donc an bɛ bɔ yen an bɛna président Koniba Sidibe fan fɛ mun ye Modeki o ɲɛmɔgɔ don président o ye ɲininkali kelen ye ko maa y'a fɔ sisan aw ka parti a bɛ se ka mun de fɔ. An bɛ sɔn o kelen de kan ka d'a kan Kidal ko in a tun kɛlen bɛ i n'a fɔ ŋɔni maliyɛnw sen na. Kidal ko in a tun ye maliyɛnw dusu kasi fo ka dama tɛmɛ bari a kɛra bɛɛ ɲɛna ko fura t'a ko la tugun ko jamana tilara ka ban san 10 ni kɔ n'an ka finitigiw n'an ka ɲɛmɔgɔw sera ka sira tagama min bɛ Kidal segin Mali kɔnɔ a diyara maliyɛnw cogo min a diyara Modeki tɔndenw ye o cogo la a diyara Modeki ɲɛmɔgɔ ye o cogo la n bɛ min fɔ ka da o kan yanni ka taa yɔrɔ jan a ma kɛ tile kelen maliyɛnw bɛ nin kɛlɛ na nin y'a san 11 mɔgɔ caman tora kɛlɛ in na an bɛ taa si bila k'olu ye an kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ abada diɲɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ dɔ de kɛra yanni a don ka se n ko sisan Kidal tun kɛlen don i n'a fɔ ŋɔni maliyɛnw sen na a tun ye mɔgɔ dusu kasi ka dama tɛmɛ hakili taara fɛn dɔ de la ninnu bɛna Kidal minɛ waati min Mali ka lasigiden minnu tun bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko préfet sous-préfet ɲa dɔn olu kɔni tɛ kɛlɛ ye kɛlɛ marifa t'u bolo foyi t'u bolo u y'olu den minɛ ka t'u faga ɲa dɔn o kɛra dɛ o tuma an kan ka hakili t'o la bi maliden minnu tora Maliko la Kidal o n'a yɔrɔ kosɔn ni sira nana tagama ko fura bɛna sɔrɔ o la an bɛɛ b'a fɔ alhamdulilayi an sewalen don fo ka taa dɔ kan sewalen don min y'a tɔ ye an na caman fɔ o la an su in na n'Ala sɔnna ma n ka kuma bɛ nin ma fɔlɔ d'accord halisa ka foli a laban kɛ ka foli di an ka finitigiw ma ka foli di an ka ɲɛmɔgɔw ma ka fɔ u ye nin sira in min tagama Modeki tɔndenw b'u kɔ a ko la fo ka taa
don se k'a fɔ Mali tilali ko kuma banna pewu an bɛ u dɛmɛ a la n'an se bɛɛ ye pour que Kidali minɛli kana kɛ k'a fɔ armée donna bi nka gɛlɛya wɛrɛw yera a la minnu ye Mali segili kelenya yɛrɛ la ko gɛlɛya wɛrɛw yer'o la donc n b'o fɔ k'o perepere-latigɛ fɛn o fɛn bɛ se ka jamana dɛmɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ pour que nin kɛlɛ in tasuma bɛ se ka faga cogo min pewu Mali ka kɛ kelen ye an b'o k'o kɛlɛ la. D'accord. Bokar, ni ye président Koniba Sidibe a ka hakilina ye donc an bɛ bɔ yen an bɛna Elhaji Baba Aidara Sadi ale fan fɛ n'i y'a ye n bɛna ale ɲininka historiquement Tɔnbukutu ka don donc nin ko nin Mali sɔrɔsiw donna Kidal donc président e fɛ est-ce que nin balilako don wa ou bien e kun sigi ni kun bɛ n'a ye. Merci beaucoup. Traoré. Mbe kuma RDA tɔgɔ la. RDA tɔndenw tɔgɔ la. Ani an ka bureau politique tɔgɔ la. An nisɔndiyara. An y'a mɛn don min. Ne y'a fɔ sisan. Minnu ye Mali da 1960 1,240,000 km². O ye RDA o de. Ni fitinin bɔra la an bɛ di a bɛ k'an ye dimi tuma bɛɛ photo dɔ bɛ ne kɔfɛ Seydou Badian bɛɛ y'a ka fɛnw lamɛn a ma mɛn a seginna a kan ko a bɛna kɛ don o don a kɛra ɲɛna ou bien a ma kɛ ɲɛna k'o bɛna ɲɛnabɔ sɔrɔdasiw an b'u fo an bɛ ɲɛmɔgɔw fo parce que ɲɛmɔgɔw bi sɔrɔdasiw de don u dimina u y'u malo de u y'o malo de wuli olu kan k'a wuli Mali bɛɛ kan parce que fɛn ba de don mɔgɔ kana ɲinɛ o kɔ u y'u ka baara de kɛ an b'u ɲini o de fɛ o de la c'est-à-dire an bɛ min ɲini u fɛ o ye nin de ye aw kan ka an kɔlɔsi aw kan ka an lakana aw kan ka jamana lakana aw kan ka jamana mɔgɔw bɛɛ kɔlɔsi territoire bɛɛ o de ye armée ye nu sera nin na an nisɔndiyara fana parce que en tout cas ne ma se ka dɔn kelen ko Kidali bɛna segin wallahi Allah munna minnu y'a kɛ minnu ye indépendance ni ɲini Koniba Sidibe filɛ nin ye kabini 2012 an b'u kɛlɛ la an y'a f'u ye fana ko a tɛ kɛ 2012 n y'a f'u ye créer l'Azawad est une utopie a tɛna kɛ n y'a fɔ Bamako n y'a fɔ assemblée la n y'a fɔ Mali télé la n y'a fɔ Mali journal n taara n'a ye France n y'a fɔ France 24 an taara plateau kan n y'a fɔ Fadi ye min bɛ kuma bi n y'a fɔ ye Azawadini ani France 24 plateau in de bɛ bɛn aw tɛna sɔrɔ parce que an ye ko bɛɛ k'u ye u kana fɛnkɛ in kɛ rébellion in kɛ u y'a kɛ olu tɛ yen sisan u tilala c'est-à-dire u farala ɲɔgɔn na dɔw bɛ gouvernement na dɔw bɛ CNT la dɔw tora yen minnu b'u ta sɔrɔ olu bɛ kɛlɛ la mais u bɛɛ délogera bi ko olu tɛ minnu ye indépendance ɲini minnu ye Azawadi ɲini ayi c'est pas ko djihadiste de bɛ insécurité kɛ donc an tun b'a dɔn kabini 2012 y'a f'u ye aw kana kɛ délégation min wulila assemblée tɔgɔ la ka taa olu fɛ fo Zakak bɛ fo 200 km au-dessus de Kidal an taara an sigira ka f'u ye aw kana kɛ o don su fo 2 heures du matin koyi mais min ye problème ye an minnu sigira o don bɛɛ t'a kalama n bɛ se ka kan bi pour que Bamakɔ dɔw ka hakili sɔrɔ Bilala ka Shérif bɛ yen colonel Lajim bɛ yen
Fadi Bey, un ministre des Affaires africaines, comment il s'appelle, Moussa Agatahir Toumbé, faut 2 heures du matin. Député Mouloum Toumbé, Amogo Tanifla, député Touareg Goudron de Fou, Mohamed Intalla Toumbé, Al-Rabas Intalla Toumbé, Bajan Agahamatou Toumbé, Alakahina Noka Agacha Toumbé. Oulié Touareg, Kajira Bela, ko Touareg Bete rebelle. Anya fouya au kana rebelle n'indike. Nambena ko koron problème de do. Développement problème de do. Ayana anga sigi ka fo. Pourquoi anga nata nyelike parce que ambena en segi ko pour rien o de kera fana. Projet fin min tumbe a betnyana. Barrage de Tawsa bemi. Route Gao Kidal bemi. Route Kidal Borem Kidal bemi. A bede tnyana. A bede jora ou lousen fait. Mais au problème, c'est-à-dire aujourd'hui, fin d'obé, fana moroka hakli, jigi n'a fait que Jean Koumana, mais hakli yudodo. Au Canada, il y a une mauvaise gouvernance qui est là. Wati dola. Ou koko ube anga région nord nous là. Groupe nous je sais pas moi plateforme CMA ou autre là faut ou nous de désigner mais Mali de Kidal Douma quand faut que ou de Kanga président du conseil régional ou je sais pas intérimaire ou autre là ou désigner il y a désigné Tombouctou Mali to il y a désigné gouvernement il y a désigné Robert anga mauvaise gouvernance de Kidal Douma mais là ou Jamana malgré tout, mais accord de paix signera le 2015. Au 2014, convention ministre signera normalement à Kangahanile. Nous avons des coco, foko, ou le détail parce qu'il y a dama. Donc nous Mali seguira au coco, Mali ou Janfa. Au décamant, bi, ce qui est certain, c'est qu'en tout cas, en Nisonjara, en Béanga Sota Soufou, en Bényamoro Fou, en Bouko. Communiquer au cœur à Béafou, parti Béake, Moro Kana parti ni population blanche, ni yake, en bé malien, en yanga communiqué, en yanga soutenu parce que armée est ma kelentaï. C'est l'armée malienne nationale républicaine. Tant que Bouka sera fait, en Bouko. D'accord. Vraiment, Bakar, Bado Bi, qu'on a fourni chemin B à Mena Moussoro. Donc, président Samba, allez Koumana, président Konba, au fond de la Kouma, mais elle a dit, voilà, Sandi Fana Koumana, donc on a Kouma Dima. Ok, président Samba, mais Nigali Mitengo est là. Abela Jelen connaît avant Nisonja, il a c'est ça, Kidal Sorole, en Ben Nisonjara. Oh, RF, c'est ça. Kidal Sorole, en Nafab n'a que Jumene Malima. C'est ça, Sorole, en Sorosou. Vraiment, il faut Bokar Traoré. Kidal Soroli Mali fait bi. En afat seka fokapa. Abena to ankum be ko nyeshin yemina. Ani yoro me Kidal de kun agele parce que Kidal yoro stratégie brele bade ambulo. Abena to c'est ça amena nyeshin Kidal développement ali Mali développement de la. Parce que bi amé yoro mina bi anga autorité ou kanga barake dans ce sens parce que namanya ka fo yoro soro yoro mina bi akera antaye fere kanga ke fin services sociaux de basier nyafo toga mina école so ka daile docteur so ka daile jika di mokoma c'était mokomu ye c'est ka duma pour que ka seka barake Kidal dugukolo Kidal kuma be sena amena ka fo ko dugukolo min do nafa ba dugukolo la jamana nyemgo ka sigi ka jateminɛ kɛ ni ka sɔrɔ o ko in sɛmɛntiyalen do u ka fɛrɛ kɛ kala baara parce que n'i y'a ye mɔgɔw bɛ na yɔrɔ nɔfɛ fɛn dɔ de bɛ yen a ka se ka labaara a ka se ka maliyɛnw nafa a ka se ka jamana nafa Mali tɛ fantan jamana ye Mali dugukolo a richilen do kojugu ka taa Kidal ka tɛmɛ Nara ka tɛmɛ yɔrɔ wɛrɛw fɛ an ka dugukolo a nafa ka bon donc Kidal minɛli bi
ka kɛ an ta ye a bɛna an dɛmɛ hakilisigi la a bɛna an dɛmɛ pɛrɛti min kɛra san 11 ka taa telefɔnisow la ka na kuransow la min pɛrdira mɔgɔ t'a miliyara hakɛ dɔn mɔgɔ t'a dɔn donc ninnu bɛɛ ka se ka bila sen kan ka fɛɛrɛ kɛ population minnu n'u u bɔra dɔw bɛ Bamako kɔnɔ dɔw bɛ Segu kɔnɔ dɔw bɛ Sikaso kɔnɔ dɔw bɛ jamana dɔ wɛrɛ la fɛɛrɛ ka kɛ u ka segin ka na u faso de don a man di mɔgɔ si ye bi ka bɔ i faso dugukolo sanfɛ ka taa yɛlɛma yɔrɔ wɛrɛ o man di maliyɛn si ye donc fɛɛrɛ ka kɛ pour que u ka se ka danaya sɔrɔ ka sigi ka fɛn fɛn ye baarakɛdaw ye fɛn fɛn ye siraw ye a bɛɛ ka se ka dayɛlɛ pour que population bɛ se ka nafa cogoya min na donc n b'a dɔn n'o kɛra mɔgɔ minnu kun ye ŋaniya juguya ta ka ɲɛsin an ma parce que Kidali kun tilara mɛnna o bɛɛ kɔni kun b'a dɔn ni an kun ma fara ɲɔgɔn kan maliyɛn bɛɛ y'i seko kɛ min bɛ se duwawu la min bɛ se kɛlɛ la min bɛ se fɛn fɛn na bɛɛ y'i se kɛ o de y'a to a b'an bolo n'o tɛ jateminɛw bɛɛ kun y'a jira k'a fɔ min kun ka di jugu ye o kun bɛ o de ka sanfɛ donc an b'a fɔ bi ko Tareta vraiment nisɔndiyalen don an b'u dɛmɛ hakilina la parti Nouvelle Espoir pour le Mali ka se Mali parti politique bɛɛ ma hakili la n tɔɲɔgɔn camarade politiques y'a fɔ sisan k'a fɔ bi bɛɛ de nisɔndiyalen don a ka dɔgɔ parti bɛ yen bi min ma communiqué kɛ k'a ka nisɔndiya jira nin fɛnɛ ka se ka kɛ sababu ye ka na ni bɛn ye Mali kɔnɔ a kɛra politique kunda a kɛra société civile kunda a kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ni mɔgɔw hakilinaw kun tɛ kelen ye an k'o bɛɛ bila an ka ɲɛsin an yɛrɛ la an ka ɲɛsin Mali développement na pour que jamana minnu n'u avancera an ɲɛ san 11 na an ka se ka baara bɛɛ kɛ pour que ka tɛmɛ u la maliyɛn filɛ nin ni maliyɛn ye fɛn min minɛ sɛbɛ la a bɛ tɛmɛ mɔgɔ dɔ wɛrɛ la merci beaucoup. Ok, merci o b'a to n bɛna Koniba ye fanfɛla la n'i ye jateminɛ kɛ i ko Kidali minɛli ko a ye ŋɔni dɔ de bɔ an sen na i fana i bɛ jamana in dɔn sabula i kɛra ministre ye ka tɛmɛ i kɛra député ye ka tɛmɛ e yɛrɛ bolo a ŋɔni kɔni bɔra an sen na sa nafa bɛna kɛ jumɛn ye Kidali sɔrɔli nafa in bɛna kɛ jumɛn ye. ɲininkali diyara n ye bari caman bɛ panga porti la bi k'a fɔ Kidali sɔrɔla mais u k'a faamu a nafa ye min ye je crois que bɛɛ ma o faamuya sɔrɔ ne bɛna jɔsen 4 de fɔ a la jɔsen fɔlɔ ye mun ye Kidali ye symbole de symbole sugu min don tamasiyɛn a tun kɛra mɔgɔw ɲɛna jamana in kɔnɔ ko n'i ye mugu ni kisɛ ta i bɛ se ka jamana yɔrɔ dɔ fara k'o k'i ta ye a tun kɛra dɔw ɲɛna jamana in kɔnɔ ka fɔ Mali finitigiw se t'u ye k'a fɔ k'u bɛ mɔgɔ murutilen ninnu minɛ ni Kidali minɛna maliyɛnw kan ka faamu k'a fɔ gouvernement fanga la force publique aujourd'hui a bɛ Mali fantan 4 bɛɛ k'a fɔ n'i ye mugu ni kisɛ ta o tɛ mɔgɔ si kisi bi parce que armée min b'an bolo bi o tɛna kun jigin mɔgɔ si ye o ye symbole fɔlɔ ye ni bɛɛ y'o faamuya jamana yɛrɛ fan bɛɛ fɛ a bɛ sigi ka fɔ damu nɔgɔya o e ɲɛna ne tɛ se la cogoya si la ne b'a la an k'an sigi ka kuma an ka bɛn fɛn dɔ kan o bɛ don i tulo kɔnɔ wa a tɛ don i tulo kɔnɔ donc a nafa fɔlɔ y'o de a nafa filanan kɛlɛ in bɛ sen na Mali ka kɛlɛ ɲinilen tɛ dɛ o tɛ tiɲɛ ye kɛlɛ in imposera an kun de sani ye fɛn dɔ fɔ sisan n b'a sɛbɛntiya an ye ko bɛɛ de kɛ kɛlɛ in kana ɲɛ sɔrɔ cogoya si la bari a waati la a y'a sɔrɔ fana ye wasaden dɔ ye député bulon kɔnɔ o nalen an ko an ka kulu dɔ sigi députéw ka taa kuma n'u ye kɔrɔnfɔ députéw a kɔrɔbɔrɔ fara a burudamɛ ka fara a arabu ka a ye taa kuma n'u ye an badenw de don ale tun b'a la
u tagara u ye kuma fɔ k'a bila yɔrɔ o yɔrɔ ninnu ko k'olu nana ni hakilina kelen pe de ye olu ka yɔrɔ coloniselen don Mali fɛ depuis 60 ans sani o tun tɛ terme ye ko ka yɔrɔ coloniselen don Mali fɛ depuis 60 ans députés nana an ye badaki dilan k'a sɛbɛn a kɔnɔ k'a lase ATT ma k'a fɔ président min bɛ sira la ka na nin ye n'an ma wuli k'aw jɔ a bɛ gɛlɛya dɛ anw tagara deli de kɛ pour que badenya la an ka badenya kuma fɔ mais o kɔrɔ tɛ ko Mali bɛ siraw ɲɛ o mais u y'a minɛ ten i n'a fɔ fanga tɛ Mali armée la donc sigi ka kuma jɔyɔrɔ tɛ yen o k'i bɔ yen mun ma kɛ mɔgɔ ninnu ye minnu ye marifa ta ko fo ka jamana tila mun ma k'u ye Sandi y'a fana fɔ sisan ale fana y'a fɔ o kɛra député o kɛra ministre o kɛra diɲɛ fɛn bɛɛ ye nafolo dir'u ma o nommera ambassade la extérieur la mais min fɔ ka danfara k'a la kana kɛ mɔgɔw ɲɛna ko n bɛ ka nin min fɔ k'a kɛra kɔrɔbɔrɔ ou bien a kɛra burudamɛ ou bien a kɛra arabu de a kɛra minnu ye marifa de ta Mali kama ye bari mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu tɛ danfara don u ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye marifa ta Mali kama nin bɛɛ de kɛra u ye ni nin bɛɛ kɛra u ye o tuma danbe o ko la wa a kɛra u ɲɛna sa k'a fɔ u bɛ se k'u sago kɛ fo ka diɲɛ ban donc dankarilen filɛ o la nin ye wa a nafa filanan parce que Kidal a kojugu kunyanfan ye yen de ye bari u bɛ moyen fɛn o fɛn sɔrɔ k'u bɛ kɛlɛ kɛ a bɛɛ bɛ sɔrɔ yen de a trafic fasugu bɛɛ trafic humain trafic de marchandises narcotrafic y'a dɔn k'an to député ya la Mali avion dɔ binna ye fo tun t'a kɔnɔ ni cocaïne tɛ mun bɔra la foyi donc u bɛ o nafolo min sɔrɔ o de b'u dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ ni Qatar b'olu bolo o ɲɛ bɛ sɔrɔ o la tugun donc kɛlɛ tɛ taa moyen min kɔ o bɛ sɔrɔ yɔrɔ min n'i ye dankari o la o ye ko belebele ye dɛ sabanan nafa min b'a la sisan o ye jamana fanga ka segin Kidal gouvernement kan ka baara min kɛ ka lafiya lase jamanadenw ma o bɛ se ka sigi sen kan sisan bari mɔgɔ ninnu tun ko ko Mali yɛrɛ fanga sen tɛ se ka don yen maliyɛnw dun bɛ yen o kɔrɔ ye mun ye k'a fɔ maliden minnu tun bɛ yen u tun bɛ kaso de la o burudami minnu tun bɛ yen arabu minnu tun bɛ yen kɔrɔbɔrɔ minnu tun bɛ yen bamanan minnu u bɛɛ de tun bɛ kaso la bari mɔgɔ damani dɔw nana ni marifa ye k'a fɔ ko aw bɛ anw ka mara kɔnɔ olu bɛɛ de lafiyalen filɛ sisan condition nana sisan Mali gouvernement ka se ka école-sow dayɛlɛ ka dɔgɔtɔrɔsow dayɛlɛ kɛnɛyasow service fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ a naaninan an bɛ dan o ma a nafa naaninan Mali bɛna se ka Mali sigi kelenya la baara de daminɛ sisan sigi kafɔ kɔnɔ bari e ni mɔgɔ min bɛ sigi ka kuma n'aw tɛ ɲɔgɔn sɛbɛ dɔn nafa bɛ sigi kafɔ la nafa tɛ o la sisan an bɛna ɲɔgɔn sɛbɛ dɔn Mali ko kuma bɛna se ka dilan sigi kafɔ kɔnɔ Mali ka kelenya Mali tɛ tila a bɛna se ka fɔ sigi kafɔ kɔnɔ ne kɔni ɲɛ bɛ nafa naani min n'a ko la o ye olu de ye. ok honorable Sani bɛ ɲɛsin e fɛnɛ ma o ɲininkali kelen sabula i da don a la k'a fɔ aw ye sigikafɔ sugu bɛɛ bolo da aw ni ɲɔgɔn cɛ mais a ko kuma se ka sira sɔrɔ sisan ala y'a kɛ Kidal kɛra an ta ye e yɛrɛ fɛnɛ fɛ tɔw y'u ka nafa fɔ sisan e fɛnɛ bolo nafa wɛrɛ bɛ yen ka fara ninnu taw kan wa Kidal sɔrɔlen Mali fɛ nafa wɛrɛ b'a la tuguni min ni nin ta tɛ kelen ye wa. nafa caman b'a la kelen mɔgɔw k'a dɔn Azawad ko kuma dabila la Tombouctou tɛ fɔ tuguni Gao tɛ fɔ tuguni Goundam tɛ fɔ tuguni u dun ko k'u ka Azawad bɛ fɔ Mopti Kidal dɔrɔn de tora Kidal fana tora ne ye min fɔ sisan o de kosɔn erreur min kɛra gouvernance la Kidal min tora ni an y'a yira Koniba ye min fɔ sisan har accord d'Algérie a bɛ signé waati min bɛɛ y'a fɔ le couteau était sous la gorge des Maliens an y'a kɛ parce que fanga tun t'an bi Hasimi colonel Hasimi a n'a tɔ
comme il y a faux ou mal parce que tout bien à gelo ko mako kana ni moko ou y mun ku ya à gelo ko mani moko bi ou koko Hassimite do Kidal 30 ans à 40 ans à Dona kajira mako la ko ni sorda suye fanga soro abise kake mbe findo hakli jigi kodo 1963 rébellion kera Kidal munde aba fennani ou fara la nyogonka pour que rébellion yi kaba fennani jumen ni mo haklila Modibo Keïta te ma gansan kele parti abe parti ninku atumbe parti ninku na jamatungu ko obeka kebi sabana armée malienne tum forlendo katamia sous région armée Bekan en 1960 à partir de 61 sous région africaine ou de l'ouest armée te mimbe malitabo ananina o diplomatie nyanamay parce que nous keleni fanga ou là parce que décision taranya mago fait ani parti fait ou you kele parce que armée fanga bula mais hal minum bolila diplomatie du yunata parce que Maroc ni Algérie you umneni ku siri de kanadi Modibo May ko nous di Modibo May ka fo ko nous de désordre ke akoyrola bi kenema la mo chité mimbanga ñemo fenu rebelle nous segi ube Algérie ube Algérie frontière là ube Libye ube jamana minnu ba foko en yawteri Mauritanie temina kana o kera o do mbe fe do fo ni azawad ko kumatala parce que région totale atoy Kidal min kera min kanga ke sisan ne hakila ye c'est que jamana organisation kanga ke koni be ya fo école ka so ka daele non parce que tout ya fo anko parce que Mali tunte yoro sécurité te ka Kidal ka tout bo de fo réseaux sociaux là yoro be insécurité la fo Kidal parce que abu ulu de bolu si ça ubora armée nana ngo Kidal nana o defo ok armée dona après armée munde kanga ke neta fou ka segi koy de administration ke segi docteur ou ka segi école non plan Marshall de kanga ke Bamako kudo avion militaire là fonctionnaire fem ni to se belembe Kidal o be ka segi si ou ka postine ni armée be ku la kana ou ka to ku ka barak mais atitawko flanabe non seulement administration ka segi abela école soka daile abeka daile ok mais au fait communication parce que nous be Algérie frontière là ou be fembe ke fo kala do ko ou ba ke ko pour que nous tora ou ka to problème là ka foko voilà Mali nana au be Congo mani foka état ko haklito à sabana ou koko be ya mes réseaux sociaux armée réafo comment chaman bora Kidal kata Algérie frontière là ou mata parce que oui rebelle de donc attention ou tara parce que tumbe siran ngunye ou tara wode kiseni mu ou bora ou kanga segi parce que nous koko ayemal Kidal mine ni dugolo dans son la bonuni ni Kidal mogo kanga segi mais hakli de kangu la segi ku boyorona minu malien minu koko antala minu ko ani ku faranyo ku boyorona minu be il a tout de suite ay mifo minu be arme ta ka nesiama militaire ou kakele ou kera ou bora yoro parce que ay fin de fo minte kuma gansan ye o ye drogue ko kala nya ko o de wori duma mais mbetla ni fen kelen ye ka komadi anga chancier parce que azawadini
parce que France et Mali toro ka chama kabini 1940 1958 ou Mali ko ni problème yi en richesse ou kama doya fo utumba fait cohérence créer organisation des états riverains du Sahara au Bémanier soro pour que richesse mimbe do ko u ka soro sini akake utayi o de azawati koyi ni malien ma hakli sigi hakli soro fini Soudan soro atumbise ka Mali soro Soudan Kajam, grand pays. Soudan du Nord, Soudan du Sud. Musulmans contre ceci. Richesse contre pauvreté. Au début, Mali là. Maliens du Nord, du Sud, moi, ma fille, Maliens du Nord, minorité blanche. Nord et Sud. Djabanak bon. Richesse de côté de là. Abe Minoufe. En goût de indépendance. Ni Sarkozy, Cheitané, Toumabi, Mali tout la mena. D'accord. Donc, en gros, on a hakli soro. Donc, en kanga hakli, jakabo, ka hakli sigi, ka sini laje. Fait un diamant de kofe. Amatla, amabanko. Amaban, parce que, Kenny, t'as mis tout dit. Parce que hakli kanga abe continuer, abe accompagner pour que si Filikana sort tout Anga donc comment on appelle Anga Djougou ou Bekokan Konana. D'accord. Merci beaucoup. Bon, Bichouna Nyodofo, vraiment c'est très très intéressant. Mais président Samba, maintenant question posée à moi, ça va. Ouais. À mon le lui on a donné parce que Mouna a un très fort qui dans le mena. Nanya yi kafo anyere ba yere ninga. Ah, on a sur sous dura. Mais on m'a donné clé. On a sur qui dans le vidira. Maintenant on a la bombe, on a la mou jate mine. Anya yi communauté internationale au makuma. Ah, anya yere ninga comme ni bisi ka keto di. Amo CDAO mangame, ama une Afrique mangame, ama français mangame, même ministre c'est vrai qu'on tara, mais ama nous chi mangame. Yala est-ce que de tenir du korowa? Bon, aucun a femme. Ah mais voilà ni de communauté internationale ka kuma balia. Au lieu de taraka sur tabati masio. Note un bena programme d'odeka. Aucun ka yoro segi ama dati mununa. Uni jamana nyamgo bena bedeka. Mais wati na dati ka ngase. Ubita follow yani dati rekasi. Donc mogo munun tara olu ni ibe ka munun tɔgɔ fɔ u bɛɛ ye kelen de olu de ka ɲɛmɔgɔ ye mais hali bi ka segi ka sɔrɔsiw fɔ u ka professionnel ɲa la tiɲɛ yɛrɛ la an ka Mali armée a bilama a bɛ mɔgɔ wasa parce que Kidal minɛna i m'a mɛn ko mɔgɔ ni tɔra la Kidal kɛra an ta ye disons ka kɛ an ta ye kura ye basi foyi ma ye o b'a yira k'a fɔ an ka sɔrɔsiw u kunkolo bɛ u kan da la communauté internationale effectivement communiqué ma kɛ an ma mankan foyi mɛn ɔ fo maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ anw de kan ka bɛn sisan parce que u tun bɛna don mɔgɔ la ka tiɲɛni kɛ ka kɔrɔ bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko Mali de y'i ta ye i bɛ se ka baara kɛ Mali de kɔnɔ n'o tɛ ninnu tɛ se ka kɛ an fɛ ninnu tɛ se ka kɛ an ɲɛ wa ninnu ye an jugu de donc o kama an ka bɛn sabati kɔnɔna na mɔgɔ dɔw kun ma fɛn in faamu u k'a faamu bi mɔgɔ dɔw kun bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kun y'a faamu dɛ a bɛ se ka kɛ u kun bɛ tiɲɛni hukumu de kɔnɔ u ka dɔn k'a fɔ ko tiɲɛni t'u nafa hali n'u ye diɲɛ wari bɛɛ sɔrɔ ka diɲɛ sanu bɛɛ sɔrɔ u ka dɔn k'a fɔ san 10 san 20 san 100 u denw u mɔdenw u kɔdenw u bɛ sɛgɛn Mali ko la donc communauté internationale kumana o u ma kuma o anw ka jamana y'an ka jamana de wa a y'an permet k'u dɔn baara minnu bɛ sen na hali ni u nana k'u bɛna kuma an fɛ fɛn dɔ wɛrɛ la
ayiwa maliyɛnw fana bɛ k'u kɔnɔ o kɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana ɲɛmɔgɔw u ka baara kɛ n'an ka presse locale ye ça c'est important hein parce que u ye stratégie sɔrɔ presse minnu tun bɛ ka mankutu juguw kɛ jamana kɔnɔ parce que 2012 i ka mɔgɔ dɔ tun b'i wele jamana kɔ kan ko nin bɛ Bamakɔ e min bɛ Bamakɔ e bɛ yɛlɛ de o kɔrɔ kunnafoni fɛn fɛn tun bɛ di a si tun tɛ kunnafoni ɲuman ye Dieu merci an ka autorités sera ka fura sɔrɔ o la média minnu n'u tun bɛ propagandiw créer olu média ninnu olu si tɛ an ka Mali kɔnɔ tuguni wa u ka ba don an yɛrɛ ka média la i n'a fɔ aw n'a ɲɔgɔnnaw i n'a fɔ média an ka média minnu bɛ ni jamana ta don média minnu bɛ ni privé don u k'a lajɛ u k'u dɛmɛ u k'u bila ka taa terrain sanfɛ kunnafoni yɛrɛ parce que maliyɛn mɔgɔ bɛ kunnafoni yɛrɛ de la u ka kunnafoni yɛrɛ di maliyɛnw ma an ka jamana a ka se ka lafiya sinon communauté internationale a ka kumabaliya o kɔni ma bali ne la parce que min kɛra olu tun bɛ fɛ u ka to yan fo san 1000 parce que ninnu tɛ taa yɔrɔ la ka segin ten dɛ anw de ye chance sɔrɔ ka da san 11 na n'o tɛ dɔw ta taara fo san 50 la o dɔw ta yɛrɛ tɛmɛna o la donc u tɛ se ka kuma dɛ parce que an yɛlɛnna u sen kan wa ni ala sɔnna fɛnɛ maliyɛnw tɛgɛ bɛ di ɲɔgɔn ma Mali ko in a bɛ to an ta la. D'accord président bon n b'a dɔn nin ɲininkali nin n y'a fɔ dɛ n ko a kunkolodimi bɛ an caman na parce que k'a ye k'a fɔ cɛn don an ye tɛgɛrɛ fɔ an ka sɔrɔsiw dɔw la ye baara kɛ mais k'a ye k'a fɔ mugu ma ci fosi mais an y'a ye k'a fɔ o doli mais a ye yan bɛɛ communiqué kɛ mais la communauté internationale an m'u mankan mɛn bon an b'a yɛrɛ ɲininka est ce que ko dɔ tɛ nin ko nin jukɔrɔ wa président komi e yɛrɛ bɛ yan e bɛ se ka mun faamuyali dɔ ma an na ma. Communauté internationale ko kuma in wuya don communauté internationale tɛ yen o kuma ba yɛrɛ intérêt ko dɔrɔn de bɛ yen c'est ça la raison du plus fort don détail kɔnɔ dɛ a détail tɛ dɔwɛrɛ ye koyi jamana minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'a se b'u ye n'a fɛn bɛ b'u ye olu de ye an nɛgɛn k'a fɔ ko communauté internationale dɔ bɛ yen parce que n'i y'a mɛn communauté internationale la o kɔrɔ ye de ko jamana bɛɛ minnu faralen ɲɔgɔn kan bɛ diɲɛ bɛɛ de ka intérêt défend a kɔrɔ t'o de ye yan o t'an nkalon ye yan u b'u yɛrɛ de ka intérêt défend wa dɔwɛrɛ tɛ dɛ occidentaux de don u b'u ka intérêt défend n'i ye fɛn kɛ min bɛ taa o sira kan u bɛ communiqué kɛ ka i tanu nka n'i ye fɛn kɛ min bɛ dankari o la u tɛ communiqué kɛ dɛ u bɛ se ka o ko dilan cogo min dugu ma u b'o dilanli daminɛ an dun ye mun kɛ Kidal u bɛ dankari u ka baaraw la bari u bɛɛ nakun Mali kɔnɔ yan kun kelen pe de don aw y'a fɔ cogo min Mali bɛ se ka minɛ ka bila olu ka mara kɔnɔ cogo min u k'u ka intérêt sɔrɔ u k'u sagow sɔrɔ donc olu tɛ communiqué kɛ u tun bɛ kuma fɛn kelen pe de la n'a y'a sɔrɔ sisan ko Mali armée dontɔ Kidal ko kɛlɛ kɛra ka mɔgɔ faga k'a fɔ hakɛ t'a la u tun bɛ communiqué kɛ ko an m'a fɔ aw ye an m'a fɔ aw ye u bɛna burulamew si la tunu sisan armée malienne crime contre l'humanité crime de guerre de tun bɛ kɛ o tun sigilen bɛ n'o de ye o bon yɔrɔ ma y'a la fɔlɔ n'o tun kɛra o tun bɛ communiqué kɛ donc an kana ɲɔgɔn nɛgɛn k'a fɔ communauté internationale bɛ yen min ka baara ye ka diɲɛ jamana bɛɛ ka intérêt sauvegarder tiɲɛ kuma tɛ bɛɛ de b'i ka intérêt défend donc u ma communiqué kɛ man ka bala mɔgɔ si la nin ko in na. d'accord Bokari kɔrɔfɔ tɛ donc Sandi an bɛna e fan fɛ o yɔrɔ nin na parce que jusqu'à présent c'est vrai parce que an ma kan ka jɔrɔ mais on s'est dit que ça là fɛn dɔ kɔni ba vraiment a ma se ka ban e bɛ se ka e ka faamuyali yɛrɛ la. n faamuyali tun t'o nɔfɛ yɛrɛ n tun t'a ɲini yɛrɛ an nisɔndiyara an maliyɛnw an ta y'an ta ye an y'an ta segin an ka état mara kɔnɔ tant pis pour les autres u y'a fɔ u ma fɔ a kɛra a ka d'u ye a ma ka d'u ye a man d'u ye an y'a kɛ c'est ça le véritable problème c'est comme ça qu'il faut moi je le vois comme ça n tun tɛ a si ka sigi na u ka communiqué mɔgɔ t'a la n t'a ɲini
parce que a kɛra ka tɛmɛ bi fana a bɛ kɛ ten problème en tout cas o ye ne ka position ye nin kuma in kan communauté internationale ye mun ye Koniba ye mun fɔ jɔn de don ou bien u b'a fɔ ko Cher Daniel k'a fɔ France 24 ou bien RFI la ko France nisɔndiyara armée malienne dɔ na kila munna u ka problème jumɛn de b'a la u ka réussite jumɛn de b'a la non ni tiɲɛli tun kɛra ou bien mɔgɔw sara Koniba ye min fɔ o de don moi je ne m'attends pas à ça o tɛ ne ka programme la n ta sigi n'o ye n t'a ɲini donc ça dit que Mali ye Mali segira Mali ma Maliyɛnw ka a minɛ ka sɔrɔ ka a dɔn an b'a kɛ cogo min fɛn min b'an bolo an k'a dɔn seulement ka surveiller k'a lakana a bɛ comme nɔnɔ sigilen bɛ ta kan tasuma kan o de don koyi nord ye o de ye sisan ani hakili de bɛ taa an bɛɛ ye applaudissement kɛ parce que armée donna Kidal an ye fɛnw an ɲinɛna fɛn bɛɛ kɔ nationalisme intégrité du Mali Mali de y'an ta ye Mali ka kɛ an ta ye an ɲinɛna courant ko in kɔ an ɲinɛna sukaro kɛra tan de tulu kɛra tan de jaba kɛra bɛɛ ɲinɛna o kɔ bɛɛ ko ko ni bɛɛ tugura an ka armée kɔ a kɛra sisan baara min kan ka kɛ o de kan ka mɔgɔw hakili minɛ an kana ɲina ko rébellion pourquoi an b'a fɔ aw ka an ka se ka a kɔlɔsi kosɛbɛ parce que rébellion bɛ bɔ mun de la fɛn caman de don denmisɛnninw minnu u ye minnu préparé ka f'u ye ko nin kɛra aw fa ni aw baw la 1960 aw kana sɔn comme il l'a dit tout de suite là ko u tun bɛ Mali colonisé kabini 1960 Mali b'u colonisé donc u ka bɔ Mali olu bɛ yen Koniba ye min fɔ sisan an ye rapport min di ka taa ATT fɛ an y'a fɔ o rapport la ne de tun ye président de la cellule de crise ye assemblée la waati min o don ni an y'a fɔ ATT ye faire attention excusez-moi n b'a fɔ tubabukan na faire attention aux idéologues de la rébellion parce que cɛkɔrɔbaw dun tun bɛ yen fo ATT ko ne teri dɔ n y'a fɔ teri de n b'a tigi tɔgɔ da yan mais u ye min fɔ an ye Kidal an sera denmisɛnninw ma Zakak a bɛ comme Magneto de don Dibisila Jara ye nin kɛ fɛnkɛ ye nin kɛ fɛnkɛ ka sɔrɔ olu b'a yɛrɛ ma wolo donc o bɛ yen filanan minnu bɛ yen mécontent les mécontents c'est-à-dire minnu ye rébellion kɛ sisan minnu ma fɛn sɔrɔ minnu ma ministériya sɔrɔ minnu ma CNT baara sɔrɔ ou bien minnu olu fana bɛ yen olu ils sont mécontents u bɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que a kana ban mais erreur état bɛ min kɛ il faut k'an k'o kɔlɔsi sini an y'a défendu ka fɔ assemblée la waati min an tun bɛ yen aw kana prime de rébellion continuer o ye mun ye mɔgɔw bɛ kisɛta ni mugu k'a ɲɛsin maliyɛnw ma k'u faga minnu tɔɔrɔ an b'u ta kɛ ɲɛmɔgɔw ye k'a dɔn armée la k'a dɔn douane la k'a dɔn ministériya la mais o bɛ se ka continuer minnu b'a dɔn ko n'u ye marifa ta u bɛ polosi sɔrɔ mais u b'a ta donc nin saba in il faut que an ka hakili sigi k'a dɔn a bɛ kɛ cogo min sini pour que rébellion wɛrɛ kana wuli parce que a bɛ kɔfɛ koyi n y'a fɔ sisan a ma ban dɛ. mais voilà c'est pour cela ne bɛ ɲininkali kɛra e y'a fɔ sisan a bɛ kɔfɛ mais a ma ban voilà mais mun de bɛ kɔfɛ. ni sɛbɛn ye raison sɛbɛn ye mɔgɔw dɔw bɛ yen hali bi a b'u hakili la. mais est-ce que fɛɛrɛ se ka kɛ olu la wa. c'est quoi la gouvernance minnu b'an ye u ka baara ye mun ye k'u hakili to nin bɛɛ la kana daminɛ si la min bɛ se ka sigi ka fɔ ko a banna n'a ma kɛ ten a ka kɛ maliyɛn ennemi ye on va combattre comme an sera ka don Kidal cogo min c'est clair et net. parce que moi je voulais ne bɛ yɔrɔ min kɔ parce que il faut que ni sani bɛ se k'o walawala an ye k'a fɔ CNT dɔw bɔra olu taara bɔ olu mɔgɔ kelenw est-ce que réellement la tigɛ bɛ se k'a di olu ma bɔ se kana wa. ni
ni parce que Kidal bɛ olu de bolo olu tigi o Kidal tigi tɛ Kidal tigi ah bon ok n'u tun ye Kidal tigi ye tun bɛ yen bi ah d'accord u bɔra c'est que u tɛ Kidal tigi ye mais ninnu de don an kan ka solution de ɲini parce que bɛɛ y'a fɔ ko accord de paix d'Alger yɔrɔw b'a la min an bɛ se ka bɛn minnu kan yɔrɔw b'a la minnu man ɲi donc olu parce que fɛn dɔ bɛ yen attention il faut pas mélanger ka an k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na koyi indépendantiste Azawad fɛn ceci ye mené la minnu tɛ 600 u bɛ yen mais djihadiste bɛ yen djihadiste tɛ an teriw ye u bɛna an ka mɔgɔw faga u bɛ min ɲini u tɛna sɔrɔ donc olu armée kan k'u combattu minnu ye maliyɛn ye minnu y'a dɔn k'u ye min kɛ u k'a dɔn k'u filila u ye min ɲini u ma sɔrɔ u ka segin kɔ a bɛ se ka kɛ o mais a bɛɛ ye sigi ka kuma de an ka bɛn parce que u dɔ b'an na u dɔ segira ka na an minnu bɛ yan Bamako yan minnu bɛ yen minnu tora Sentɛ minnu tora yɔrɔ min u ka taa u fɛ u ka taa u k'u bila ka taa ɲɛfɛ ani délégation ka kuma u fɛ an ka na an ye min kɛ an hakilila an filila a fɔra an ye kabini 2012 ko Azawadine tɛ sɔrɔ Azawadine banna an ka segin. Ok, d'accord. C'était président Sama bɛ ɲininkali min kɛ i la sisan aw bɛɛ bɔra k'a fɔ kuma kɔnɔna na tuguni ko communauté internationale kɔni ma foli bila nin ko la mun da don u ma kala don nin na ka bɛn n'a yɛrɛ o kɔrɔ k'an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko duguduguma la olu bɛ se ka ko dɔw labɛn nin ko la wa sabula Sandi kɔni bɔra k'a fɔ sisan ko ko in ma ban ani e yɛrɛ bolo fɛn jumɛn ka se ka kɛ teliya la min b'a to ni ɲɔgɔnna in kana se k'an sɔrɔ tugun. Communauté internationale tɛ se ka foyi kɛ Mali kɔnɔ. Cogo jumɛn? Tant que an bɛnnen don an ye min fɔ tant que an soudelen don parce que communauté internationale u mana tenter waati o waati k'u bɛ fɛn dɔ kɛ i bɛ taa sɔrɔ waati Mali kɔnɔna ka kalan dɔɔnin Mali kɔnɔna ka kalan maliyɛnw hakilinaw tɛ kelen ye c'est pourquoi bi gouvernance tɛ ko nɔgɔmani ye nka minnu bɛ ka gouvernance kɛ bi an bɛ se k'a fɔ mɔgɔ minnu don u yɛrɛ kalama kosɛbɛ nin fɛn ninnu bɛɛ programmelen b'u bolo parce que Kidali mana minɛ an bɛ mun de kɛ u ma sigi ka Kidali minɛli kɔnɔ pour que ka réflexion daminɛ o la i bɛ taa sɔrɔ u bannen don pewu an bɛ débat minnu kɛ plateau kan o ye ka u dɛmɛ ni hakilina dɔ de n'u y'a lamɛn a bɛ se ka kɛ u kun hakilina ma fɛn dɔw ye anw bɛ se ka kuma o kan u bɛ se ka o ta ba la bi min kan ka kɛ o de ye pour parler o kan ka caya an hakili la ministère b'an bolo o kama réconciliation olu kan ka activer ka identification kɛ identification kan bɔ déjà i bɛ taa sɔrɔ dɔw dɔnnen don u murutilen don dɔw bɛ yen nɔ olu ma nisɔndiya o n'a ɲɔgɔnna caman mun de bɛ se ka kɛ pour que olu hakilina o ka se ka kɛ Mali ka hakilina ye parce que an bɔra ka constitution kura min voté article 34 b'o de fɔ an bɛ fɛn fɛn kɛ bi an ka jateminɛ kɛ fɔlɔ ni Mali ka nafa b'a la an ka jateminɛ kɛ ni a nafa bɛ don Mali kɔnɔna na mais o tɛ se ka kɛ ni maliyɛnw hakilina ni o ma se ka kɛ kelen a filanan ye min ye an ni Russie ka coopération a ka renforcer parce que fɛn min kɛra peut-être hali bi maliyɛnw ma da la k'a fɔ ko Kidali ni minɛna parce que tellement que fɛn ba de don donc o kɔrɔ an ka sécurité a ka renforcer fo k'a fɔ k'a renforcer donc a coopération min bɛ an ni Russie cɛ hali bi a ka renforcer Sandi bɔra k'a kuma fɔ sisan sigikafo caman kɛra nin ko la 2012 yan fan ninnu na bon mɔgɔ dɔ hakili 2012 ani 2023 hakilinaw bɛ yɛlɛma koyi donc ni identification kɛra ka taa kuma ne b'a dɔn bi mɔgɔ caman de bɛ yen u bɛ yɛlɛma ka kɛ an bɛ fɛ an ka kɛ cogoya min na u bɛ yɛlɛma ka na o sira fɛ ça c'est sûr et certain ne dalen b'o la kosɛbɛ a sabanan min ye sifinnakaw u k'u janto sifinnakaw la
ali école minnu bɛna dayɛlɛ ne yɛrɛ n'i y'a dan ne yɛrɛ ma vacances ko tɛ Kidali ninnu na tuguni kalan kan ka continuer c'est à dire liberté man ka di mɔgɔw ma tuguni ka yaala ka taa fo yɔrɔ dɔw la ko vacances b'a la mɔgɔw ka koron ka activités mɛnɛ ka fɛn caman kɛ Kidali kɔnɔna na pour que min b'a to mɔgɔ parce que n'i ye mɔgɔw natɔ ye n'i ye juguw dontɔ ye u bɛ don ni population de ça c'est sûr mɔgɔ min tɛ je ne sais pas 50 000 sɔrɔ kalo la n'i taara 300 000 de ma ou bien 400 000 de ma waati dɔ i bɛ se ka sa hakili la donc nin ye baara de daminɛlen gouvernement bolo c'est pourquoi ne kelen-kelenna président de la transition kan ka effort de guerre de demander Maliens fɛ mun de bɛ se ka kɛ pour que population hali bi dɛmɛ ka se ka kɛ an ka min ye an sɔrɔ u y'a kuma fɔ victoire dɔ de kɛra mais i ye victoire kɛ mɔgɔ mun na u tɛna sigi c'est des gens waati bɛɛ u bɛ don daw fɛ pour que u bɛ se ka yɔrɔ in tenter an kana ɲina seconde kelen parce que i sunɔgɔtɔ mal bɛ se ka kɛ donc population ka rassurer an ka kalo caman kɛ nin na k'a fɔ dégâts ma kɛ Kidali kɔnɔna na an k'an kɔlɔsi fɛnɛ kɔkan mɔgɔw fɛnɛ na ça c'est important parce que nin kɛra kɔkan yɔrɔ caman bɛ yen comme an y'a kuma fɔ cogo min a ma diya u ye koyi parce que ka Mali joli min ka Maliens joli min o de tun ye dɔw ka projet wa san caman kɛra la hakili la trop c'est trop Maliens y'u ka destin ta ka ban merci beaucoup. Ok baasi tɛ honorable Kone ma mɛna e fanfɛla la i bɔra k'a fɔ i ka kuma la ko communauté internationale tɛ yen a bɛ komi sa janfabugu de bɛ yen o janfabugu min filɛ nin Kidali sɔrɔlen na a ma diya an dun y'a mɛn k'a fɔ maa dɔw bolila olu dɔw ni olu bɛ kɔrɔfɔw la u ni ɲɔgɔn cɛla la e yɛrɛ bolo est-ce que an bɛ se ka hakili sigi k'a fɔ olu maaw tɛna se ka ɲɛ sɔrɔ ka janfabugu kurala bɛɛ wa an ka jamana kɔnɔ dɔrɔn Kidali minɛli kama. an tɛ se ka hakili sigi hakili tɛ se ka sigi dɛ o de y'a to Samba ye min fɔ danfarani bɛ ne n'a ka kuma cɛ a la u bɛ se ka ko bɛɛ kɛ halisa communauté internationale u bɛ se ka baara tiɲɛ an bolo cogo jumɛn n'an m'o fɔ k'o perepere la tigɛ sisan mɔgɔw k'a faamu an bɛ fili la u bɛ se ka baara tiɲɛ an bolo ne ka kuma bɛ na u bɛ se ka baara tiɲɛ an bolo cogo jumɛn an t'a daminɛ RDA ta la mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko Modibo Keyita ka fanga ko jama tun t'u kɔ jama tun b'u kɔ mais Modibo Keyita binna cogo di jɔn de y'a bin Faransi de tun b'a kɔfɛ diɲɛ bɛɛ da bɛnnen don o kan danfara dɔɔnin bɛ an n'u cɛ o ye mun ye u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina u tɛ sunɔgɔ u tɛ da jɔn tɛ sɛgɛn jɔn tɛ ɲinɛ jɔn tɛ se u tɛ da voilà a falankɛ communauté internationale non mais tɔgɔ dɔ komi i ye olu ta sisan i sera ka ko n bɛna exemple dɔ di u ni mɔgɔ minnu tun bɛ ɲɔgɔn na diɲɛ kɔnɔ ko bloc 2 Occident ninnu ani Union soviétique o de tun tɛ yan Modibo tile la Modibo tile la u ye Union soviétique kɛlɛ san 70 u fanga ser'u la u da y'a fɔ u ye sira bɛɛ tagama États-Unis président ko k'an bɛ nin fɛɛrɛ in k'a ka ca san 70 na ye komi bi an fanga ser'u la Union soviétique cira donc ni sigi mɔgɔ o mɔgɔ y'i sigi k'a fɔ ko ninnu ko nin ye nin ko bannen ye o bɛɛ taa fɛɛrɛ fasugu bɛɛ tigɛ nin ko in bɛ se ka ɲagami an bolo cogo min an k'an sigi n'o ye dɛ o bɛ kunbɛn cogo min fana an k'o siraw ta Samba ko n'i y'a ko kɛtɔ ye c'est que u ni u donna da dɔw de fɛ bon mɔgɔw b'olu wele ko fasodonjugu non a bɛɛ tɛ fasodonjugu ye forcément jamana tɛ ko bɛnbaliya tɛ jamana min kɔnɔ jamana joli sira hakilinaw tɛ kelen y'a la Modibo tile la dɔw ko jamana joli sira tɛ socialisme ko communisme tɛ olu ta ye min ye o libéralisme y'a faamu wa donna bɛ sɔrɔ ten de o a kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'u tɛ Mali fɛ ko malidenjuguw de don donc o daw bɛ yen don bɛ ko de fɛ faut que ne ka jate la dɛ m'a dɔn n'an bɛna o kuma kɛ kɔfɛ ni m'a to kɔfɛla la
min kan ka kɛ solution ye pour que o kana donna sɔrɔ voilà olu bɛna di solution bɛna di a bɛɛ ma voilà sinon an kan sigi kabi sisan dɛ a baara daminɛna ka ban aw kana siga o la fiyewu a baara daminɛ u b'o la ka taa yɔrɔ jumɛnw na non Bakari n ka kuma e ko e ye Mali teri ye Mali n'a ka fasoden ɲugu minnu bɛ ɲɔgɔn na e kɛra olu jatigi ye o ye filani kafɔya de ye dɛ mais président ne m'o yɔrɔ faamu dɛ o ye sira fila tagama ye ne m'o yɔrɔ faamu o dɔw kɛra o jatigi dɔw de mais o t'a mɔgɔ kelen ye e m'a fɔ k'u bolila u bolila ka taa jamana minnu kɔnɔ o jamana jumɛn dɔw y'u dɛmɛ o baaraw la mais président i bɛ k'o ɲɛfɔ jamana jumɛnw don non voilà non moi je préfère que voilà i ka walawala ne tɛ renseignement na min kɔni dɔn ko i y'an bila kunba na dɛ min kɔni dɔn o taa yɔrɔ minnu na o mɔgɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ça le Niger ou Niger da n t'o kalama n kɔni b'a dɔn Niger ye Mali teri ye nin ko in na n'u taara ye bon Algérie fana ye Mali teri ye sani ye min fɔ sisan u taara yɔrɔ minnu na la n ko n'u y'u siri ka n'u d'an ma n'u taara Niger b'u siri ka n'u d'an ma i ye n faamu n'u taara Algérie yɔrɔ don da ka tɛmɛ o kan n ko de i ye n faamu wa donc président yɛrɛ bɛ kuma tourner na ka tourner an b'a fɛ yɔrɔ min na je sais que Sadi va dire la vérité Sadi b'a fɔ i jogo bisimila ka moyen d'a ma a ka tila k'a labɛn ka na i kɛlɛ o ye nin ye yan ayi parce que Bokele bɛ yɔrɔ min nɔfɛ an dafɛ jamanaw ka ca o Mali lamunun no jamana caman na a ye Niger de exemple la sɛ ne tɛ u taara yɔrɔ dɔw la dan o dɔrɔn ma dɛ ne e taara Mauritanie sisan Faransi ni Mauritanie bɛnn'a kan k'a fɔ Mauritanie ɲɛmɔgɔw a ye ninnu dɛmɛ ka jatigila d'u ma ne yɛrɛ ma boli ka taa Mauritanie dɔrɔn o la o n bolila ka taa Faransi en même temps i y'a faamu wa donc ça veut dire que on a bien compris le président la Mauritanie fait partie aussi olu b'a sɔrɔ o bolila ka taa Mauritanie a kun ye mun ye a fɔ kun ye mun ye a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna ko min bolila ka taa Mauritanie bolila ka taa Algérie k'a fɔ o dugukolo ko dɔrɔn don olu jamana minnu bɛ u bisimila olu ni jɔn bolo bɛ ɲɔgɔn bolo diɲɛ kɔnɔ o bɛ se ka kɛ Français ye a bɛ se ka kɛ Américain a bɛ se ka kɛ fɛn o fɛn ni an bɛ ka fu siri an ka kɛlɛ la cogo min na n'a ma bɛn u ma a bɛ se ka k'olu bɛɛ ye u bɛ se k'olu dɛmɛ sira fasugu bɛɛ kan i ye n faamu wa donc an ka faamu k'a fɔ an bɛ daminɛ de la condition de créer sisan a bɛ jamana bɛ basigi cogo min an k'o sira tagama sinon belebeleba kɛra dɛ mais a belebeleba tɔ bɛ kɔfɛ fo k'o de ka don maliyɛn bɛɛ kunkolo kɔnɔ a belebeleba tɔ de bɛ kɔfɛ. ok Claude Sandi kuma kelen don ka ɲɛsin fɛnɛ ma dɛ sabula an y'a fɔ sisan nɔ ko u kɔni u bolila dɔw bolil'u la u dogodogolen don wa an y'a mɛn k'a fɔ fɛnɛ parce que aw bɛɛ y'a fɔ a ka kuma na nɔ ko communauté internationale ma kala don a ɲini na k'a wɔgɔ bɛ ka bɛn ni Mali kan ko ça veut dire a ma diya u ye o kɔrɔ ko janfa an bɛ se ka sigi k'o dɔ labɛnni olu fanfɛla la u ni mamurutilen dɔ minnu bolilen ka ɲɛsin a ma hali bi yan. fɛn kelen b'a la réflexion min kan ka kɛ hakili sigi min kan ka kɛ nin ko in na communauté internationale organisée len don cogo min faut k'an ka fɔ ɲɔgɔn ye an ka don maa caman t'o u tɛ ɲɔgɔn gêner u bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ de mais don o don kelen bɛ ɲɛfɛ min intérêt ka bɔ o yɔrɔ la u b'a fɔ cogo min géostratégique an tilalen de don u ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamu u y'a Faransi bɛɛ bɛ Faransi de kɔ Mali ko la. ne ma f'i ɲɛna n ko Sadi bɛna walawala. i y'a faamu voilà o de ye histoire ye on est ancienne colonie française min kan ka kɛ Mali la Français mana min fɔ Amérique ye o de don Français mana fɛ min fɔ Allemagne ye o de don France mana fɛ min fɔ Hollande ye ou bien Union européenne la o de don. donc bɛɛ bɛ tugu o kɔ. bɛɛ bɛ tugu o kɔ kelen filanan France y'an colonisé ne da sera fɛn dɔ ma sisan n bɛ segin a kan OCRS Organisation des États du Sahara u y'a créé 57 waati min o ye mun ye ka dɔ bɔ Mali la Sahara fanfɛla ka dɔ bɔ Algérie la
ka dɔ bɔ Niger la ka dɔ bɔ Burkina la ka dɔ bɔ Tchad la ka état kelen créé parce que richesse bɛɛ b'o de kɔnɔ. nafa sɔrɔ sira bɛɛ. Modibo n'a ka tɔɲɔgɔnw u y'o kɛlɛ kɛ ka sɔrɔ indépendance ma sɔrɔ en 58. O loi votera koyi. O loi fana France ma segin a kan. O kɔrɔ a sariya bɛ sigi. Président, pardon, une minute. Il y a femme de Anamina Doni. A kɔnɔ dɛ ko jamana ni ngo ninnu bɛɛ tun ye France colonie ye mais tila kɛra ka ban Berlin ka fɔ ko nin de ye Burkina ye nin de ye Côte d'Ivoire ye nin de ye Mali ye nin de ye Algérie ye France segira a kan en 57-58 organisation des États du Sahara ka o créé u tun b'a fɛ k'a kɛ jamana wɛrɛ ye a dan ma. Dɔw bɛ bɔ Mali la, dɔw bɛ bɔ Algérie, dɔw bɛ bɔ Niger, dɔw bɛ bɔ Tchad, dɔw bɛ bɔ Mauritanie. O bɛɛ dugukolo dɔ tigɛ. Dugukolo dɔ tigɛ ka pour que richesse fɛn fɛn min bɛ Sahara la a ka to France bolo. Donc o kɔrɔ ko sisan o jamana o yɔrɔ de o bɛna kɛ jamana kelen dɔ de ye. Jamana kelen wɛrɛ ye. Ninnu si tɛ kelen. Parce que ressources kama. O de kama ninnu bɛ kuma Azawadi ko kuma kɔnɔ. Non ale kana presser a bɛ na o. I y'a faamu. Donc o la Modibo n'a ka o ɲɔgɔn n tɛ wajibi don n ka a tigi tɔgɔ fɔ parce que Maman Alassane Haïdara de tun y'o depuis sénateur ye min y'o combattu. Mais qui était Maman Alassane Haïdara? Sénateur du Soudan, premier président de l'Assemblée nationale. Et je profite, c'est le père Assandi. Voilà. Ale de y'o kɛlɛ kɛ Choguel b'a ka livre sɛbɛn don min a ko ko a ka discours ni a sinkan man di n y'a d'a ma a ba livre kɔnɔ. Voilà. Ale de y'o kɛlɛ kɛ u kana ɲɛ sɔrɔ u kana ɲɛ sɔrɔ kelen mais o loi votera a loi in fana bɛ France jamais la loi n'a été abrogée. Kelen donc si j'ai dit an ka hakili to communauté internationale c'est beaucoup de choses. Communauté internationale o ye occidentaux an kana ɲinɛ o kɔ u b'u ka jate la u t'a bila sini ma u bɛ na filanan n ko il faut k'an ka diplomatie ɲɛnama sɔrɔ n ye RDA ye rébellion ban en 63 a kɛra cogo min n seginna kan n bɛ segin a kan ni kuma wɛrɛ ye o ye mun ye Algérie an teriw de don 1400 kilomètres de frontière de b'an ni ɲɔgɔn cɛ n ko rébellion bɛ daminɛ don n y'a fɔ n bɛ segin a kan ni Algérie tun sɔnna a tɛ taa ɲɛ. Ni Algérie tun sɔnna a tɛ taa ɲɛ. Mais il faut que Algérie fana ko ka hakili jaka bɔ pour k'u ka indépendance sɔrɔ contre la France. Mali ye mun k'i ye u ye ka nord d'u ma so bɛ Gawo hali bi a sɛbɛnlen b'a kan Mohamed Abdulaziz Bouteflika ka chambre bureau a tun bɛ sigi yɔrɔ min c'est lui le colonel Mohamed. Algérie tun bɛ Gawo de armée nord bɛɛ dir'u ma Modibo y'a signé France ma a pardonné Modibo ye ani RDA hali coup d'état kɛra. Bouteflika ka so bɛ Gawo hali bi. Bouteflika ka so bɛ Gawo hali bi président Algérie président. Algérie kun bɛ labɛn Gawo de ye ka France kɛlɛ. Ka France kɛlɛ. Donc o la fɛn dɔ kɛra Algérie ye minnu kan ka segin an ma n'an mago sur'u ma. An ka juru b'o la. O juru n'u tun sɔnna rébellion bɛ kɛ au nord waati min ni mɔgɔw joginna min bana kɛra ni fɛn kɛra u bɛ taa u furakɛ yɔrɔ jumɛn Algérie carburant u bɛ carburant min ta ka don mobili kɔnɔ a bɛ bɔ min Algérie ni Algérie tun ye frontière fermée rébellion tun bɛ tɛ taa ɲɛ n bɛ n da Algérie ko la yan n bɛ segin fɛn wɛrɛ ko Sarkozy peut-être dɔw bɛ yen u tulo bɛ ne ka kuma la Sarkozy de a encouragé Emene la a Zawadi indépendance
Mais est-ce que vous savez que armement folo Sarkozy et même Blakana, Kana Douma, Mali là, Atemena Mauritanie de fait, Abdelaziz de fait. Ado Sarkozy armement folo de Blakana. Folo Minka Emene la Deme, ka rébellion d'Amérique. Atemena Mauritanie de fait. Abdelaziz Toumba Kalama. Netara visite la Corée Morobe, Ngateriko Boy, Antara, Kata réfugié, Mauritanie Watimi. Mohamed Abdelaziz en Koumbe. Ayan Soro Doni, Nyan Foye président, Neta Famoko Mbena Mauritanie. Kasoro, Ndjougou, en Mali, Ndjougou, Aouba Foka, en Yeteroui, en Ndjougou, ka ambassade de Bé, Mounachot là, Azawa de drapeau Baka. A connaît ma président, monsieur honorable Otekoui. Ma ne hakilay ni I jugube I terife kafsa ema ni fe ngo tofa ngana terife kana jugu aben nturu mais nya famuko atun tadon kuye bâtiment do daile ka ke comme ambassade ani plaque emene la azawad drapeau officiel blanc yana ngabo Mauritanie uyajiki otumbe nakshot sabana mbe diplomatie en yemi fo 600 Russie ko ne be mini Mali on fait koni ba koko ani président Koulibaly yengo fo doni mbe sika mbe amba masonjila muna diplomatie yemi ani jamana wore au kanga kuma au kanga ben angana Mali kine beke en Djougou. C'est mauvais. Ouais. C'est pas constructif à Tétanier. Parce que nous en 1961 là dit Modibo le discours badekeyan beba deyame pour que l'armée française gabo Mali. O armée Mali créera. John de mino folo du armée Mali ma. Lucitaire. C'est do. Au Karabi. Il reste en français de là-bas, quand l'armée créée, quand Rissou Kandem, au début Kakebi. En gros, comment il s'appelle Barkan, Ayebo, Français Dodo. Russie de Bekandemeka. Mais 1961, Mikera. Au COFE 63, les non-alignés créèrent. Modibo Keïta et Ouyataka, qui est organisation B missionnaire. Kata Kennedy fait, Kata la reine d'Angleterre fait, Kata De Gaulle fait, Kata B fait, Kata Fouyeko, Ante Aou Niko, Aouté Niko, en non-aligné, en béton. Ou ni beke mais ola Mali ni ma chimatique Chine ban reçoit au Chine benay Russie Brezhnev Modibo reçoit Kennedy c'est-à-dire les deux blocs ou bé ou opposé l'endo ango ko ante au Chico ango an Russie dodo an Mao dodo an Chine dodo mais an bebek ma oui angato an beka kuma en France a peu fait yesini nous donnons fin na minte nam ka programme de jouer nam ma c'est que fenge ke a programme de jouer diplomatiquement avant sorode c'est comme il faut udu ka jate be nam bora kalama anga fouiller au kananike ni anu lute kuma du uban sorode halkini non Afrique wo CEDEAO UEMOA a site c'est que fara ñogon kanka ke anjuguya amay do ni munu kono jenete nay tafe anga nyesuma parce que au des diplomatie ta ki fo ay atun kera Mali la yan diplomatie tumbe Mali la ko fo Nations Unies la ni Mali makoma Afrique makoma o ambodi ni an numéro kanati
Voilà ma parole par rapport à ça. Ok. Bouakar, il y a qui là qui a fait vraiment fait chama kun dogolen nous en information. Il y a pas mal. Donc vraiment nous de fois on a eu comment faire on verra. Donc président Sama, amna effort fait. C'est vrai à ka parti à ka bon puis maintenant faire à boulot. 600. Donc on va aurer ni maintenant. Sama ça n'est qu'à do solution comment là. Maintenant il y a que 600 à politiciens. Mais Bouakar Malik Kidal Dora Kidal Kara Antaï. Mais est-ce que comme Kidal Kara Antaï 600 il y a un gros marginal comme politicien a bébé pouvoir de Guinée. Il y a la SNC qui a signé et le son pour la tournée. Ok, merci. Voilà, parce que Barabé Karakaban, parce qu'avant c'était que sécurité Bogar. Si ça comme sécurité dans la dossier ça, à Benyana, il y a là si ça, il y a mais d'accord non. Si un mouillé politicien, et ça en base que c'est un gros quand on a élection. Vous connaissez les cas politiques, moi. Non, non, président. Oui, non, c'est ça vous l'a dit. Voilà, c'est ça vous l'a dit. Parce que nous question nous poser à moitié, il y a format. Ben c'est que mec a fait la guerre, il y a format. Parce que comment tu trouves parce que comme dit la voilà c'est ça. Dans la c'est élection pour la c'est ça. Ou bien élection pour la nga blaire de peu. D'accord. Non, ko be ga nyana bode. Ko be ga sigi se kan. Mais ko ma sigi se kan. Parce que en donna yoro me a dogo kun kele ma se fulo. Akila ando na mardi de. Be dimanche. Hakilima be ka fam, be ka nga fam. Ka foko it's ka fo bi. Ko an election ke. Sécurité ko bébé o de kono. An bébé mal de fane kono. A chitena do ana. Akili bala 2000 je pense bien 2020 président Soumaïla akaka karatodi c'est parce que sécurité théo sécurité comment assurer au de to kasara karati donc antena fo bishina kafoko Kidal segina antayala et que amena wuli kafoko fuka élection de ke non au fente léger min fora ambo léger kono halbi et puis un Kidal segini tiens là au léger injustifié o ya irana kafo volonté de B parce que afrako masiki seka fin chama de kumbe c'est pourquoi plateau donna nego ngo hali léger a kunkunga ke sécurité ou kapsa nanga quartier ko yin parce que sécurité de kunga bo malien pebolo aya ka fo de kumbe benika donc élection ko kuma 600 tabal sans fait on sait ko fofolo d'accord OK mais ambe jatemne ke ambe ou deme halibi sécurité en renforcer no renforcer ambe ñoo fait mali kon na de do akara to abna foko donc que sécurité nabo demain jusqu'à l'an 2026-27 là nos beñana am so kana élection donc mais président ma ki ni ça solution ma be parti ni ma rebulu nous kon direte vraiment bekado ko solution be ba bulu afreni c'est qu'il y a beaucoup de trucs que ma folo quoi ma idado là solution be partenema bulu akila depuis intégration na fo 600 ambeka anga hakilna de fo jamana nyamoko biseka deme to mi pour que jamana ka seka ke antai kamni an sigira suina ambe o kale ne ka o de halbi jamana nyamoko ka dofara o ka baraketa o ka dofara malion be biseka do daklen fe to mi ka bo daklen fe o ka dofara o ka développement be seka do jamana en kono to ga mena surtout krengranyana Kidal yanfan fait ani yoro munu kumbe no parce que Kidal kilente ni malion kum bora yoro la ulu ka segi u tayala parce que le parti politique solution te parti politique be proposition de ke aka hagina de di notre solution o ye munu be a gouverner solution be très généralement ulu de bolo ka klaka anginu fait munu hakilna mo nyogon soro ka ke to be mo hakilna ka nyagon soro me segenga kuma ingande parce que ambura dinga do le kono an unta do ka fo kam se ka bo kenema o boli be ka nga se ka tigari nyakoma pour que anga sécurité ka renforcer dona natola mo be mununa ni dabe ka semima no élection e dabe na do olula mais pour le moment
an b'u dɛmɛ hakilinaw la an b'u dɛmɛ cogo bɛɛ la pour que an ka Mali a bɛ se ka to an ta yɛrɛ to. D'accord. Bokar, donc président parti Nema ale u bɛ se ka mun kɛ donc président an bɛna ye fan fɛ o ɲininkali kelen puis maintenant sisan a bɛ solution min bɛ bolo. Bien, anw ka jate la élection de sécurité ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la bari an bɛɛ y'a ye Mali kɔnɔ a bɛ san 10 bɔ bi élection bɛ kɛ ka insécurité in to yen nɔ donc an kan'u don ɲɔgɔn na kelenw tɛ donc hakilina ye kelen tɛ cogo di mais élection caman kɛra k'a sɔrɔ sécurité tɛ yen o de ko don donc mɔgɔ b'a fila da ɲɔgɔn na anw y'a man ka da ɲɔgɔn na ni jamana pɛrɛla waati min k'u bɛ élection kɛ élection bɛ kɛ ni jamanadenw ko k'u bɛ élection kɛ waati min a bɛ kɛ o waati n'o tɛ n'i y'i sigi ko fɔ sécurité yɛrɛ sécurité nana a kɔrɔ ye jumɛn yɛrɛ ye fɔlɔ o bɛ dan yɔrɔ jumɛn Kidali nalen ye sécurité nalen ye yan Kidali b'an bolo a b'an bolo pendant combien de temps donc vraiment kana a ko don ɲɔgɔn na minnu man ka da ɲɔgɔn na o ye ne ka jaabi ye o la o y'anw hakilina ye élection ko mais maintenant a ye solution fɔ sisan yanni ne da ka se solution ma ko dɔw bɛ yen minnu man ka kɛ ou bien n'a kɛra a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye solution ko la n bɛ da se olu fɔlɔ ma o ɲɛfɔ les risques les enjeux n y'a dɔn o ye émission yɛrɛ titre voilà a fɔlɔ ye mun ye an kana walew kɛ min b'a jira Kidalikaw la k'a fɔ Mali fankelen gagnera Mali fankelen contre la k'a kɛ i n'a fɔ an tagara fa tigɛ ka bɔ Kidalikaw ɲɛna an taara fa tigɛ ka bɔ Burudamɛw ɲɛna foyi kana kɛ min bɛ se k'a tɔ mɔgɔw ka o miiri an b'a fɔ ma tubabukan na ko amalgame k'a kɛ i n'a fɔ minnu ye marifa ta jamana kama k'a fɔ ko population bɛɛ de don k'a sɔrɔ population bɛɛ tɛ n y'a dɔn n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na population fanba de tun ye ninnu ka kasoladenw ye donc an kana kuma fɔ an kana ko kɛ pour min bɛ se k'a jira u la k'a fɔ Mali fankelen gagnera Mali fankelen contre la bɛɛ k'a faamu k'a fɔ Mali gagnera minnu ye mugu ni kisɛ ta Mali contre la Burudamɛw bɛ o la arabuw bɛ o la kɔrɔbɔrɔw bɛ o la bamananw bɛ fɛn bɛɛ bɛ o la yen Mali gagnera minnu ye mugu ta Mali contre la wa mɔgɔ groupe fitinin de don filanan ne ka jate la dɛ ani nin fɔlɔ de dalen bɛ ɲɔgɔn na a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna k'a kɛra tajuru sara ye la vengeance d'État n'o kɛra o tɛ ban o kɛlɛ tɛmɛnenw an k'o leçon tirer fɛn o fɛn bɛ se k'a jira mɔgɔw la k'a fɔ nin ye vengeance d'État ye n'a donna mɔgɔw hakili la olu ka o vengeance bɛ labɛn hali san 30 ɲinan ko kelen bɛ segin ka na vengeance d'État kɔrɔ ye mun ye dɛ vengeance d'État i n'a fɔ tajuru sara i n'a fɔ tajuru sara k'a fɔ maliden bɛɛ taara tajuru sara dɔw la a kana kɛ mɔgɔ si na k'an taara tajuru sara mɔgɔ la an taara de jamana ka kelenya bɛ se ka kɛ cogo min bari n'an y'o erreur kɛ o kɔrɔ k'a fɔ kɛlɛ in tɛ banta ye a bɛ kɛ bada kɛlɛ ye nin bɛɛ bɛ mun jira fɛn kana kɛ min bɛ se k'a to population bɛ tugu sɛma mɔgɔ ninnu kɔ an kana foyi fɔ an kana foyi kɛ min bɛ se k'a to Kidali population bɛ danaya da mɔgɔ ninnu kan k'a fɔ k'u bɛ tugu kɔ u ye sira min ta a kan o ye défi belebele de ye dɛ bari mɔgɔw b'u kɔ bi olu trompelen de don u donn'u n'u hakili cɛ n'anw ye ko kɛ min bɛ se ka dɔ fara o jama kan baara kɛlɛ bɛ ban an kan ka ko de kɛ min b'a to olu
minnu hakili sɔnnen don u ye minnu bila fili la olu ka bɔ o kɔ k'a fɔ ja aw de y'anw lafili i y'a faamu filanan min bɛ da o kan Kidal sigira Mali kɔnɔ k'a fɔ ko armée bɛ Kidal dugu kɔnɔ dɔrɔn ko tɛ dɛ fo Kidalikaw k'a dɔn hakika la k'a fɔ Kidal Mali kɔnɔ a ka fusa Kidal mɔgɔ ninnu bolo ye ko k'a faamu quoi o k'a fɔ alhamdulilayi wallahi depuis Mali armée donna Kidal on lafiyara lafiya nana Mali ka di hɛrɛ nana Mali ka di ni ninnu ta ye sandi da sera ma sisan u kana taa kɛ u nimisara ye voilà Mali ka di ni ninnu ta ye mun na bari lafiya nana sira caman kan ale ye baloko fɔ sisan kɛlɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ baloko gɛlɛya bɛ yen donc an ka gouvernement mɔgɔ bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ min b'a tɔ Kidalikaw b'a fɔ alhamdulilayi Mali donna Kidal an k'o sira taama n bɛ sabanan min da o kan an kana don maliyɛnw hakili la k'a fɔ ko fanga dɔrɔn de bɛ nin ko in dilan k'a fɔ ko mugu ni kisɛ dɔrɔn de bɛ nin ko in dilan mugu ni kisɛ c'est important n bɛ hakilinajigi k'a la bari farafinna lasigidenw dɔ tun bɛ Mali la yan n tɛna a tɔgɔ fɔ mɛ mɔgɔ belebele don a donnen don diɲɛ bɛɛ accord d'Alger waati la a kuma cayara a ko ne teri dɔ ma avion kɔnɔ ko bon an kɔni bɛ nin baara in na président kɔrɔ do fana de Afrique président kɔrɔ do ko ne kɔni bɛ nin baara in na ko nka n bɛ min kɔni dɔn ni Mali ma armée ɲɛnama sigi sen kan k'a bila kɛlɛkɛ sen kan papier si tɛ aw ka nin fɛn in dilan wallahi k'a fɔ accord d'Alger a kɔrɔ y'o de ko accord d'Alger tɛ se k'a dilan ko papier si t'a dilan f'a ka dɔn de k'a fɔ finitigi ɲɛnama jɔlen de bɛ jamana kɔnɔ ko dɔw bɛ yen kɛcogo t'a la communauté internationale ko kuma min fɔra n'u y'o faamu u t'a fɔ k'u b'aw koro ka don da dɔw fɛ mais n'u y'a dɔn k'a fɔ cogoya wɛrɛ si tɛ aw ka armée n'aw ka finitigiw bolo u b'aw koro ka don ɲɔgɔn da fɛ donc o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ force a place bɛ kɛlɛ in na nka k'a don mɔgɔw kunkolo kɔnɔ ko force dɔrɔn de b'a régler tiɲɛ kuma tɛ force bɛ yen mais ni dialogue politique ma fara a kan y a pas d'avenir pour cette affaire jamana i ye jamana fɛn o fɛn ye pacte de don bɛnkan min kɛra Kidal ani kɔrɔnfɛla la hali Mali cɛmancɛ la bi bɛnkan in bɛ ɲini ka a bɛ ɲini ka tiɲɛ donc fo bɛnkan in ka dilan de o tɛ kɛ sigikafɔ kɔ o tɛ kɛ dialogue politique kɔ sandi ye kuma dɔ fɔ n bɛna segin o fana kan bari n tun y'a sɛbɛn k'a fɔ ko an ni jamana wɛrɛw cɛ k'an k'o kɛ an bɛ ɲɔgɔn na ye ten o t'an ka intérêt la confrontation avec tous les États du monde c'est pas la solution kɛcogo tɛ o la an tɛ taa yɔrɔ si o kan a y'a fɔ cogo min RDA tile la an ni bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo i b'a dɔn jugubilen dɔ ye ka i n'a ka kuma fo ale tigi k'a faamu k'a fɔ a ka intérêt Mali kɔnɔ a tɛ ɲɛ cɔrɔ cogoya si la n'a ni Mali gouvernement tɛgɛ tɛ ɲɔgɔn bolo différence min b'a ni tubabuw fana cɛ n'u y'a dɔn ka intérêt bɛ yɔrɔ min u yɛlɛma ka di koyi tant que u tɛ maloya o la intérêt maloya ko yɔrɔ bɛ yen maloya ko kuma tɛ ye dɛ tant que a bɛ Faransi kun na k'a fɔ ko CEMA ani rebelle ninnu ko n'u tɛmɛna olu fɛ u bɛna se ka t'u ka base sigi Tessalit parce que ka base dilan Tessalit o y'u ka base belebele dɔ de ye o Modibo de ko k'o tɛ kɛ o n'u y'a faamu don min ka fɔ ka diɲɛ ban n'o ma tɛmɛ Mali fɛ u ka intérêt si tɛ de Mali la yan
ka fɔ sema tɛ se groupe armé tɛ se mɔgɔ tɛ se mun bɛ se k'o kɛ n ye fanga min fɔ sisan armée b'an bolo mais dialogue fana ka kuma u fɛ diplomatie et ça avec tous les États. Russie ni Amérique tɛ kuma Russie ni Amérique bɛ kuma o diɲɛ dogo do bɛ kuma olu ka fadenya o man jugu anw ni Faransi ta ye yan olu ka fadenya ka jugu n'o ye donc faut que an ni mɔgɔw ka kuma il faut que kow bɛ se ka sigi sen kan cogo min mɔgɔw bɛ se ka an minɛ sɛbɛ ma cogo min an k'o siraw tagama maintenant nin bɛɛ fɔlen kɔfɛ n bɛ segin a kan n'an sera ka nin bɛɛ sabati a ka don maliyɛnw kunkolo kɔnɔ k'a fɔ tilacogo tɛ Mali la a ka don jamana wɛrɛw kunkolo la k'a fɔ tilacogo tɛ Mali la a armée bɛ Mali bolo a fɛɛrɛ b'an bolo tilacogo t'a la o kɔfɛ an k'an sigi ka kuma ko sigi ka fɔ damu ye an k'an sigi ka kuma a ka kɛ tilennenya kɔnɔ a ka kɛ jɛlenya kɔnɔ un dialogue sincère crédible et inclusif maliyɛnw ka bɛnkan kɛ mankan min bɛ sen na mɔgɔw b'a fɔ ko sisi tɛ wuli ni tasuma tɛ yen o mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko problème t'a nin kɔfɛ o problème dɔ b'a kɔnɔ an ka ɲɔgɔn faamu mɔgɔ b'a la an n'u ka ɲɔgɔn faamu mun de b'a kɔ an ka bɛnkan dilan accord d'Alger min filɛ bɛɛ k'a faamu k'a fɔ a tɛ se ka sigi sen kan nin cogo in na tan dɔwɛrɛ ka sigi fo malidenw de ka bɛnkan k'a ka minɛ ne ɲɛna sira min taara sisan a condition créée tɔ don donc an k'an hakili to a la kabi sisan. ok d'accord président Sadi ɲininkali kelen don voilà dɔ ma kan ka ban pourtant n'o ko élection min na sɛbɛnba ye dɔrɔn a bɛɛ bɛna kun bɔ président nɔfɛ. fɛn kelen bɛ la kuma ye mun jumɛn ye c'est-à-dire nous parti politique n'u y'a ɲininka sisan dɔrɔn ko u bɛ fanga de ɲini olu ta ye fanga ɲini dɔrɔn de u ka mɔgɔ si tɛ fɛn na. o de bɛ fɔra fana o de bɛ fɔ o de bɛ fɔ parce que dɔw bɛ yen sisan min bɛ ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye peuple ni parti politique opposé réseaux sociaux b'a la ko malijuguw bɛ parti politique de a bɛ fɔ don o don. maa fana tɛ kuma o. u tɛ kuma d'an ma de. mais kuma dɔ filɛ n'a bolo. a filɛ nin ye n bɛɛ ka fɔ. ne kuma dira ma an b'a fɔ. n'a dira ma an b'a fɔ. n ko u y'a ni peuple bila l'un contre l'autre. k'an ko don ɲɔgɔn na. k'an ko don ɲɔgɔn na. au point où n'u ko ko politique ko kabini démocratie nana Mali bɛɛ tɛ tiɲɛ na. or ne bɔra min ale bɔra min e bɔra min an bɛ bɔ peuple la minnu b'a fɛ k'o kɛ olu ye minnu u bɛ siran k'a fɔ k'u ye politique ye pour que u ka politique ka marcher Mali la est-ce qu'il bɛ n ka kuma fɔ u bɛ parti politique bɛɛ condamné mais u b'a fɛ u ka kuma de ka kɛ sira ye u ka politique de ka boli Mali kan u b'o de la o dun tɛ se ka taa ɲɛ kelen a filanan an bɛ transition na an tɛ Kulibali y'a fɔ sisan an tɛ élection ko kuma fɔ parce que sécurité ma na i ko ko fɔ 2026 sécurité bɛ na don min mɔgɔ si t'a dɔn n'i y'a ta ka fara kɔni ma taa kan waati bɛ sɔrɔ élection bɛ se ka kɛ parce que a kɛra waati hali référendum ni constitutionnel an bɛ kɛ waati de la solution bɛ sɔrɔ ngɔn bɛ se ka sɔrɔ a la mais min de don il faut que mɔgɔw hakili ka sigi mɔgɔw ka sɔn jamana bɛ min jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka min kɛ an ka sɔn o ma u ye an bɛɛ tugura u kɔ bɛɛ y'i daminɛ n y'a fɔ sisan ka tɛmɛ parce que u bɛ ka taa Kidali
fɛɛrɛ b'u bolo fɛɛrɛ ka sɔrɔ u bolo pour que bɛɛ ka fara u kan ka kuma mɛn pour que an ka so a ye min fɔ sisan raison min y'a kɛ u ye élection présidentielle ni repoussé an b'an ka fɔ yɛrɛ n'u ko sécurité de don bɛɛ bɛ sɔn bɛɛ tun bɛ sɔn kuma t'a la o bɛɛ b'a dɔn parce que bɛɛ ɲinana an ka problème bɛɛ kɔ ka tugu i kɔ troisième chose c'est que ni sécurité an ko Kidal minɛna o ye mun sécurité nana centre ma kɛ an y'a fɔ don min u ye bɛr MINUSMA bɛr kan minɛ bɛr wallahi o dugusajɛ n y'a fɔ enregistrelen bɛ yen k'a fɔ ko maintenant armée ka dɔn k'u ye bɛr minɛ bɛr tun ye mun ye deuxième grand camp de la SEMA u ka kan belebeleba filanan de don mɔgɔw k'a dɔn ko min tun bɛ bɛr mun y'a bɛr tun ye le deuxième camp le plus fort c'était quand même Sidati ka yɔrɔ de don ale de a consigné ale de tun ye SEMA ɲɛmɔgɔ ye min sara u ye min fɔ k'a fɛn il était le maire de Bɛr donc MA donc Bɛr c'était très important pour eux donc n y'a fɔ o dugusajɛ Bɛr minɛna il faut que armée ka dɔ Kidal directement ne hakili la tun y'o de ye mais a kɛra cogo min u dɔnna Kidal ala ka kɛ nɔgɔya la u ka base tɔ minɛ sans problème n'u ye base minɛna u ka segin centre la ka base kɛ centre mɔgɔw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'a dɔn ko armée yɔrɔ bɛɛ minɛ sécurité nana yɔrɔ bɛɛ la sigi ka fɔ bɛna kɛ pour que an ka se ka ɲɛsin élection ma mais transition ye mun ye transition a tɔgɔ ye France tubabukan de don étape de don a bɛ bɔ nin na ka taa nin na a kan ka ban furancɛ fanga de don a bɛ ban n'a banna mun de kan ka kɛ an ye élection voté an ye constitution voté constitution ko mun élection compétition des partis politiques pour le pouvoir élection législative élection communale élection présidentielle an de don a bɛ segin ma o sini donc jumɛn t'a dɔn transition bɛna ban élection bɛna kɛ président bɛna élu a bɛ bɔ yɔrɔ min a bɛ bɔ parti la a tɛ bɔ parti la députéw ka sigi jamana tɛ se ka kɛ députéw kɔ assemblée ɲɛnama ka sigi pour que population ka fɔ ko an ka représentant filɛ nin donc o bɛna kɛ ala ka aw dɔn jira Boubacar kɔrɔfɔ tɛ nin ye donc sisan président folikan b'i bolo i ka tɔndenw ma kuncɛ bon n bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ fɔ ni débat sugu a ma nɔgɔn surtout aw yɛrɛ ka question an ma tɔ to an na dɛ ayiwa an kɔni y'an se kɛ an bɛɛ y'an se kɛ hali ne yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw n'a ka bamanankan jigin ne ye mɔgɔw ye dɔ faamu a la mɔgɔw ye dɔ faamu a la a kɔni ne ɲɛna kuma kolomaw de fɔra dɛ a ma fɔ ni hakilina ye min b'a jira k'a fɔ n bɛ nin tigi contre la n bɛ transition contre la non ou bien n bɛ transition soutien a fɔra ni hakilina kelen pe de ye fɛn o fɛn bɛ se k'a to Mali bɛ sigi a ka Mali kelenya la cogo min kuma bɛɛ fɔra n'o de ye a bɛ se ka dilasira ɲuman min kan gɛlɛya minnu bɛ se ka y'a la olu bɛ se ka kunbɛn cogo di a fanba y'o de ye donc a ka d'an ye maliyɛnw k'u ka tɔmɔta sɔrɔ a la n'a y'a sɔrɔ minnu tun bɛ sira wɛrɛw kan min bɛ se ka na ni gɛlɛya u k'o siraw bila tile kelen ko tɛ dɛ k'a fɔ ko Kidal mɛnna k'a ko banna belebele kɛra mais a tɔ belebeleba bɛ kɔfɛ ni mɔgɔw y'o faamu alihamudulilayi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fɛn o fɛn bɛ kɛ min bɛ se ka Mali segin Maliya la an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an kana fɔ ɲɔgɔn kɔ la abada lezi d'accord vraiment Boubacar an bɛ président Koniba Sidibe an b'a fo parce que a bɛ san 4 san 5 bɔ an bɛ bolila nɔfɛ voilà an bɛ bolila nɔfɛ an b'a sɔrɔ i y'a faamu mais Dieu merci donc don min na ko bon
mena album mandala folo ya kabia nana pour ka foka bina nyaye mamu langwa ango to gandana donc président Sandi voilà programme bibolo ikatwa bon neta kano koni baye ne provoquer nga bo monankani afrulendo ne de muso de ma korogoro dendo nanye de baye ke korogoro kana ka do abe munde fo mais antola anana femi kama ikoko nga kuma mimbe nyesi nga tondimu anye fen chamandla RDA au Bangina cabinet de 1946, 22 octobre. Fin chaman kera. Mali sigra. Coup d'état kera. Fin chaman irala. Bima. Bebe foko mudibo tunyeni. Mudibo tunyeni jira. Mudibo kita tunyeni. Mudibo kita ya makelen drondi. Makelen hakli kele majama hakli. Parti politique de Tumbako. Minumbo feu bedidi. Kasoroka ablani. Akatafu. Akatako. Ola. Anga parti hakli laudu Tumbabolo. Ka anyesi moroma. Au parti Ango Baku. Problème kera. Mogoya dudu. Watu kera. Mais bi anyoronso. Fini bora RD US RDA ande frère yogon kanka ke RDA Mali OK amba fo antondui ko bambul d'accord mais fanga bana anga dans en yerela d'accord si anga position so d'accord parce que anga nyomo hakliya min tumbula ka sirajira Mali la comment on appelle ça en bombara là leur je sais pas moi, les idéaux que nous, vous, tout le monde revendique aujourd'hui. Haklina. Ou que Haklina. Miye Mali, bla, siradola. Utarabolo. Flo beba nini. Donc, Dieu beba so. Moko kana nina ko modibo ye sans segui de quel pouvoir là. 48 chefs d'État ou de gouvernement de Nana Mali là. Kana la Mali là. Ajake. Sans Séguila, Katon Mali, ni Mali, Fendo, Hakli de Nana. Donc, oh, Hakli, Abana. D'accord. Comment on a tété ça. D'accord. On sait qu'à Kefana. D'accord. Parce qu'on Hakli de Bana. Donc, Fendo de Nassini, on gagne au mené. Compétition, on gagne la baie. RDA Bina, Akadio Sorola. OK. Inch'Allah. Président, elle a vu l'année. D'accord. Président, D'accord, parce que parti Korobaudo, déjà en 1946, on est bien au cas de on a construit. Mais il faut construire les co-débatteurs. Platon est à familier, en vraiment. A kɛra faamuyali ye téléfilɛlaw ma donc b'u fo ni an siɲɛ fɔlɔ ye an ka sigi plateau kelen kan hali bi ka maliyɛnw bɛɛ fo u ka fasoden ɲumanya la baaraba min bɔra ka kɛ sisan ni débat bɛɛ munumuna sanfɛ n'o ye Kidali ye hali bi ka cɛsiri ani vigilance k'o demander peuple fɛ président de la transition a ye baara min kɛ a tɔ bɛ kɔ hali bi an ka dɛmɛ an ka bɔ waati in kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko transition Mali ye kelen Mali bɛ to kelenya la hakili la o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye ka parti militant Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan hali bi ka cɛsiri ɲini u fɛ an ye baara in daminɛ ni force min ye mais parti militant parti jumɛn parti Nouvel Espoir pour le Mali an ye baara in daminɛ ni force min ye ni dɔ ma fara o force kan fɛn kana bɔ a la RDA bɔra ka historiquew kɛ u k'a to nɛɛma fana kana fanga la mɔgɔ dɔ wɛrɛ ka nɛɛma fana ka historique kɛ donc i m'a fɛ ka relève ko de quoi ouais relève de mɔgɔw bɛ dugawu de kɛ ko Ala ka fɛn bɔ i la o tɛ wa ne ka fisa nin ye donc olu ta kɛ
u k'a to anw fɛnɛ nouvelle espoir ni Mali jigiya kura don u k'a to anw fɛnɛ k'an ta kɛ u ka sigi an kɛrɛfɛ ka conseils di an ma ŋɔniw bɛ yɔrɔ min dingaw bɛ yɔrɔ min an ka se ka pan olu kunna Mali kura min bɛ yen ka se k'a jɔ vraiment président Koniba k'a fɔ kosɛbɛ an ye ɲɔgɔn tɔgɔ mɛn ka sɔrɔ an ma sigi plateau kelen na an b'o bɛɛ fo hali bi k'a ɲini parti politiques fɛ sisan kuma fɔra k'a fɔ ko partiw dɔgɔyara u ma se ka kuma nka an ka kuma an ka taa kuma ɲini an ka kuma n'i ma kuma a bɛ fɔ ko sɔn bɛ e de la dɛ donc k'a ɲini bɛɛ fɛ an bɛɛ ka jɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi parti politique bɛ 300 bɔ Mali kɔnɔ bi an ka jɛ an ka gouvernement in dɛmɛ an ka bɔ nin kɔnɔ an yɛrɛ ka jɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali a ka destinée bɛ anw de bolo ni Ala sɔnna fɛnɛ a bɛ ɲa vraiment ka aw fo ka télévision ɲɛmɔgɔw fo gɛlɛya min bɛ aw kan bi gɛlɛya dennin tɛ an b'a dɔn kurantigɛ in ka jugu aw yɛrɛ ma ka duwawu kɛ kurantigɛ nin a ka se ka nɔgɔya dɔ fɛnɛ bɛ yen école privéw lycée privéw gouvernement ka écoledenw bɛ orienté yɔrɔ min olu bɛ grève la a bɛ tile 10 bɔ sini tuguni a grève kan ka continuer ka tile 5 kɛ tuguni tile 15 grève a cayara donc an b'a ɲini président de la transition fɛ a ka a lajɛ solution bɛ se ka sɔrɔ cogo min an denw de don n'a fɔra sécurité man ɲi kalan fɛnɛ man ɲi o man ɲi jamana ma donc mɔgɔw bɛ se ka don classe kɔnɔ cogoya min na pour que an bɛ se ka kalan ka se ka Mali kura jɔ ɲɔgɔn fɛ merci beaucoup Boubacar donc vraiment bisu na an nisɔndiyalen don wa an bɛ promesse ta n'a ye k'a yira k'a fɔ a tɛna dan nin dɔrɔn ma donc vraiment a fana ouverture dɔ fana di an fana ma an ma ko mana jɔra waati o waati a bɛ na na i y'a faamu sisan voilà donc la porte est ouverte on vous remercie beaucoup même là voilà donc Boubacar folikan b'i bolo et puis mun y'an dɛmɛ k'a baara nɔgɔya an bolo an b'olu ka foli kɛ. an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn su janfara nka malgré tout maaw bɛ sigi u ka jabarani kɔrɔ ka se ka ni maaba saba ninnu lamɛn min b'a to u bɛ faamuyali sɔrɔ u ka jamana kunkanko kibaruya surtout Kidali minɛliko la vraiment an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka olu yɛrɛ fana fo k'u waleɲuman dɔn sabula u ye fɛn caman fɔ bi maaw kun tɛ minnu dɔn Kidaliko kunkanko kibaruya la maaw ye faamuyali sɔrɔ o la k'u fo u ka o hakili ɲuman la donc ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. donc mun y'an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bolo an bɛ taa Serifula direction Bangoni na Ousmane Sowore an b'a fo n'a y'ale fo sisan les ressources humaines la direction commerciale ani caisse ni comptable an b'u bɛɛ lajɛlen fo an ma ɲinɛ président du conseil d'administration donc an b'o olu fana fo kosɛbɛ parce que sunu tile u b'an ka baara jateminɛ vraiment nisɔndiyalen don an bɛ dugawu k'u ye Ala k'u mɛn an kɔrɔ n'an bɔra yen an bɛ sɔrɔ ka na Moriba Buya mun ye responsable technique Buya Kulubali an b'a fo réalisation ka image ka fɔn dilan ka ɲɛ k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma baara ka nɔgɔ an bolo Mohamed Keita Mo kɛrɛfɛ yen Abu officiel an b'a ale fo Adama S Kulubali k'ale fo mun ye GMT Musa Traoré an b'ale fana fo n'an bɔra an bɛ taa régie la Siaga Kulubali an b'a fo Didi Bokoum k'ale fo Koce Jara an b'a ɲina ko an b'a fo ani Aboubacar Traoré NB donc dugumamɔgɔw an b'o di e ma. dugumamɔgɔw la chauffeur an bɛ chauffeur fo an y'a fɔ n ko olu bɛ wuli bɛɛ ɲɛ wa bɛɛ bɛ da o kɔfɛ tuguni donc min ye Lamine Traoré an b'a fɔ Seydou Diallo Youssouf Diallo ani Traoré yɛrɛ min fana bɛ san an b'u bɛɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn gardien fana Cɛkura Jara an ma ɲina Cɛkura Kulubali ani Musa Jara donc an b'olu fo k'u waleɲuman dɔn min ye an ma ɲina garde national fana kɔ donc olu fana bɛ yan nɔ k'an garde sanga ani waati bɛɛ lajɛlen donc an b'u fana fo. I bɛ jigin ka Cɛkura Konare sɔrɔ duguma ye parce que i y'a ka jamu falen i y'a fɔ ko Konare don i ko Kulubali donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen maintenant an b'a kun cɛ ni jɔn ye Bokari k'a jira k'a fɔ Ansardine Korogo ani Yamsukuro vraiment o y'a yira k'a fɔ ko le débat politique Serifula su o su ko vraiment k'u b'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnya an bɛ mɔgɔ min t'i fo k'a fɛngɛ Seydou Konate k'an b'a fɔ ma ko Seydou Kanbeleba donc Korogo nɛni tɛ dɛ mais a tɔgɔ de b'o ten quoi Seydou a bɛ dɔn olu la ko n'i ko Seydou Konate di Seydou Kanbeleba donc Korogo ani Yamsukuro vraiment bɛɛ
bɛɛ b'a dɔn o la vraiment an b'a fo kosɛbɛ ko vraiment ansardi mun bɛ kɔrɔbɔ ani Yamusokoro an b'a bɛɛ lajɛlen fo donc ka kuma ta ka foli kɛ mun ye Tarawele Mahamadu Mori an ma ɲinɛ kɔ mais mun ye président mun ye Maka Tunkara docteur Bafulabe a ye message sɛbɛn sisan ko a bɛ a bɛɛ lajɛlen fo vraiment merci beaucoup un ressortissant de Bafulabe voilà k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo mun ye Baga police Zegua ani frontière la Soman Jara an b'ale fana fo Kajana donc Tarawele Mahamadu Mori k'a fo an ka musokɔrɔba waati an t'an tɛgɛ ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'a kun cɛ ni Ousmane Sherif Madane Aidara waati na a bɛ États-Unis voilà donc an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔkɛ ye ala ka an ɲuman sɔrɔ donc vraiment n'ala ma basi kɛ dimanche wɛrɛ ani invité wɛrɛ bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ a k'an bɛn merci beaucoup.